Yo sa, na me sa, ne ka la me ba. Me di be wa ka me ko. Ami ko. Bala ni be fini ko nga basa. Yo sa, ai. Kana gap ma lenga. Tota. Il 1 million dia. Bon, ni mi ko ndatu parce que ne kele te. Chef bene la. Bon, ti so la. O ichi me. Wa ke tele be mbule ya. Boji na be fara ni na. Amana ni ko chi. Ba ke wa ke me wa bit. Ani o wa ke me de. Ma fa. Boji ma be fara ni na. Biko. Awo winko. Na dron bo o fa ne fi ati. Obiko. Awo. Ekene. Ko friend. Wagen ko ina dron. Wala. Da ke na fo ko imbana. Wawo. Ina fo foiti. Ai ni ko bani wala. Ah, chai. Wala, ni achala la. Am nyoma bolo. Ouais. Wala. Kana joro duo ke dron. Wala. Kana joro. Ta ke duo we. Wala. Bala. Mo ga me wala. Nala sona. Ouais. Oh, eni meka foko ni ko ba ni ngake ni ko ba ni ne. Ne yesora su nale. Ah. Mo ko ta ro ne police fu ne bina shin were de. Mais ne ko de wule fo ne balaga wule kan chesiri ne ko de wule ijore mitanga chen fe pour que solution do be soro na not amain quoi papa. Allô Fifi. Ni ga warin so, itu 75 nouveaux points. Nya soro. Ouais, ne tu m'as fait comment ni to bela kadima. Nya soro wallahi nya soro. Shuna amenyo to bela madima. Fifi Zoli. Voilà, nya soro. T'inquiète, kana joro. Agena foro abi Bologna di magaban. Abe Bologna soro. 75 000 d'offres ma que 100 000 ga dima. Ouais. Fifi. Ah oh, ouais, agri voilà, ouais. Pour amtala. OK. Donc amageti, Shuna, to bela mignon. Kambe. Ni ko ni ko be ni ko koro mais ne bala me ni ko seka seka fo kan bolo la seka non ni tiseka ke ni ngamnya ka fivire mais meta ni ko nyi pour le retard. Bon, tu mets si on est à blanc. Parce que il est déjà 17h comme ça, tu vois. Donc, après moi, les matchs, tu trouvé je m'en ai fait Wadourou. Parce que c'est 25 à 100 000 de dirhams, donc, Wadourou, donc, on a attendu parce que les filles, on a fait nos sangs de filles, alors, on a volontaire. Donc, Vraiment, c'est pas possible. Bonjour, tonton. Bonjour, tonton. Bonjour, tonton. Mijo, comment vas-tu? Ça va? Ça va? Dieu merci. Et moi, je suis là. Depuis l'année où tu fais quoi? Wallahi, ma fille, quand tu es là, il va faire ça. Wallahi, je suis là, au fait, je ne sais pas qui suis-je au juste. Eh, tonton, papa, je suis pour nous. Je suis là. Ah, vraiment? Mais je ne connais pas ce parce que il va nous mettre à tourner la dalle. Et voilà quoi il y a wakati aye sur la no. Ne sur la no ado ya sur ne kumeo balla. Ne accident que do. Sawa ne kumeo balla ne na len suri papa ni mama ni fonena. Angela.
sigi. Lala, bɛ ka fisa. Ala ka lafiya kɛ. Oui, mais voilà, on est mamie femme, c'est que comment se fait-il que mon bibi na mes générations mina bi, avec les mina bi, mon bibi c'est accident de chodi, que papier te yé ko. Akila to kuna fana toto papier kunte se aye. Samne baba anyi foto kuna baba ko mobile bina dinga de konna la. Wala ke nega do de kumeno. Bonjour. Sama ga bo nega de konna la. Bonjour, Tif. Oui, bonjour. Ça va, petit frère? Ça va, alhamdoulilah. Tout va bien? Oui, ça va? Ça va bien, oui. Ah, il y a des choses qui parlent là. Voilà, mais parole. Avec Monsieur, ça va? un accident de déroulement avec le nyefana, comme comment il va comment gagner. Donc, et beaucoup m'oublie que c'est la négative. Ah, oui, sama la bolla. Papier ni fait une betra pour mobile konna la mobile kon jibina dinga konna déjà. Donc, grave, la carte, c'était quoi, un point ou bien c'est quel type de truc? Quel point là? Non, à tout c'est gagné quoi. Oublie Benadjir quoi. En fait, il y a la tique. Voilà, grave, non, moi, n'est-ce c'est la couille. Ah, grave, vous m'avez sauvé la vie alors. Effectivement. Ah, on est chez vous, on est barré. Bon, finalement, c'est qu'à tout le là. Donc, à découvrir que ça. Mais en plus, ça m'a ouvert tout ça. Dans ces 2 jours-là, vraiment, mal fait qu'il faut. Et voilà, c'est la grande tabaraka la main. Et quel est le fond là? Il faut 2 jours là-bas, vraiment, entreprise là, il va la tabaraka. Ça va, on peut faire ça. Quand il faut. C'est la moindre des choses. Il y a mis qui l'a connu, fana. Barakero là. Tarakito, et puis, il y a un magasin qui est bon. Beau, il y a fallu. Non, grave, la leçon. Il va donc. Quand tout ça fait ça, on m'a dit que c'est-à-dire que ne mana ko bu kan entreprise ko labi aw ma ne fo parce que ne a ken yere di même IMI fo na kunu même si c'est avéré ka fo go chenu mais ne te balma wara don nyara ni awte parce que amana ko tubutu awre ne kan nyama awde ne sauver donc ne se fon fin ka se ka entreprise na wuli na la sona ma mena ke mais grand frère ne ko mi ni fait tiens ka sabali ni méthode SV comme fi na kunu paragaro la il y a tout appliqué. Vu que nous avons un dossier au Bémolo déjà, mais c'est ça. Petit frère, s'il vous plaît, les affiches, méthode intuit. SV ko yanga tuy. Ça demande beaucoup d'argent. Amé ni wati mna yere nyabalas. C'est des raisons là. Entreprise bi fight là. Ere na remplacer pour que ga entreprise la kuraya. Ayulu beke solution. Na fera ko bela nini SV demande beaucoup d'argent. Grand frère, je sais mais pardon. Mon dossier analysé déjà. Donc je sais que s'il te plaît, toi, SV, hérédité fait la SV, quoi, il met quoi. Alors que c'est la bonne. Non, Non, c'est pas vrai. Hey, comment? Anche, ça va? Kogai? Ah ouais, ici. Nga sikira da uma. Da o ye jamana mo ba we. Ka o ye jamana mo ba we. Ba shoti la. Ba shoti. Aba. Doni. Te tuna nga bire. Bala. Nama keta maina. Bala. Ni ya san joli ne bi taga segla fen kelen dala e bulu. O chen. E yam blaga muso labo. Ayo labo kile kan dire. Waaw kara. Bon ben kera fen mi kan kibo di oma. Yo nyoko di ka di fitin. Ne ga esa so ngara boro la joli we soro. O che mena. Na fora wa temena e wa binandi. Ka to ka war to di don. War to mte wa biora ya. O wa biora fanana. Iye mi di ka di o fana mate ma wa mo kan kare. Alsa war to bila. O che. Ni ya sanjuli. Wa do gara mena anga tima fo do gara. Ah bon bala. Ouais. Ne bi na fo ko ya. Iga gardien me mana kan fo ma. Bon.
bita kɔni ne tɛ bouger n ka wari kɔ. Oh, problème t'a la. N'i ka kuma faamu. Ala ko tiɲɛ dɔ kɛra min na mais hali bi sa ne bɛ de deli. I bi jɔ nin wagatinin ka tɛmɛ. I bɛ tile 2 nin diyan. Ni Ala sɔnna ma wari tɔ n b'a bɛɛ d'i ma. Bala. Olu kuma tɛ don ne kulo fɛ bilen yɛrɛ. Cogo di? Dɔ kɛra in bɛɛ la. Ne ye denbayatigi de i n'a fɔ e. Ouais. Donc ne tɛ se ka taa n ka wari kɔ bi. Awɔ. Cɛ o ma cun bi. Ka cun. N'a ma sa e ka ne lamɛn wari ko problème t'a la mais n b'i deli i bɛ tile 2 nin diyan dɔrɔn sini ou bien sinikɛnɛ n'Ala sɔnna i ka wari dafalen ne b'a d'i ma problème foyi t'a la. Ne bɛ ka min fɔ e tɛ ka min. N ko ne ye denbayatigi de i n'a fɔ e. Ayi n'i ka kuma faamu sa n'i ka kuma faamu comme n ka wari dɔw de kan ka na n b'o de ma kɔnɔ o tigi yɛrɛ kan ka wele n yɛrɛ sigilen tun bɛ k'olu de ma kɔnɔ sa e nana n sigilen sɔrɔ k'olu de ma kɔnɔ n'o kun nana dɔrɔn n'u kun bɛ taa affaire dɔ de la quoi pour que n ka wari nin bɛ fɛngɛ quoi. Ne kɔni ka wari di ne ma n'o nana i b'o don wo wɛrɛ kɔnɔ in na. Ayi wari kan ka minɛ o de la quoi k'a d'i ma quoi i m'a faamu wa. Bouge pas. Ayi o kuma ni y'a kɛlɛlama ye bi o ma i nana bala kama bi o la quoi. Ça fait ti da n'i ka wari yɛrɛ tɛ quoi. N ka tagasegiw cayala kojugu Bala. San joli an bɛna munumunu fɛn kelen da la. Mais ne de m'a f'i ye. Ni bɛɛ tun y'a kɛ tan an tun bɛ balo wa. Mais diɲɛ fana nin de ou bien diɲɛ fana nin de. Bon problème t'a la sa komi i bɛ k'i fɛngɛ ne b'a début k'i kun i m'a faamu n'o tɛ ne tun kan ka fɛn wɛrɛ de kɛ sisan bon n'a fɔra ko ne kun n'o wari fana début k'i kun a ma nɔgɔn quoi. Cɛw tɔ bɛ ka affaire de ne mago bɛ n ka wari de. Ya mais o kuma e mago ka ɲɛnabɔ sisan ne fana mago ka sa. A problème t'a la n b'a début k'i kun. Mɔgɔ bɛ se ka nin mɛn san joli tagasegi o teliya. I ka téléphone na yan. Voilà. Bon n ye message sɔrɔ. Ahɔ. Ha ne yɛrɛ ma fu siri fɔ ma. Bon ne bɛ taa ne nakun kun y'o de ye. Ouais a ka ɲi c'est bon. Donc quand même. N'a fɔra ko fini fatanama kungo mun kun tɛ da la depuis ne yɛrɛ bala ye wari sɔrɔ dɔrɔn ne ni kungo tɛ ka ban ma fosi de faamu ne ni kungo yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na sisan non ni gɛlɛyara nafololama ma kungo mun sɔrɔ ma n fatanama ma kungo mun sɔrɔ fo n kelen ka wari sɔrɔ o kungo kelen de bɛ da la ma fosi de faamuya o la. Ouais, bon, c'est bon, avec un tour de la côte. Bon. Qu'est-ce que cela veut dire? Hein? Mais, attends. Qui bloque au cabinet d'où je suis Amina, comme une ligne. Tu vas chercher pas là-bas. Hein? Diaga, tu m'as bien dit que tu es là. Ni de doigt, il n'y pas de toi. Aïe. Je suis ni je suis Tonton. Mais qu'est-ce que ça veut dire? Tonton. Hein? Non. Maripou, nous on doit aller là-bas. Ou travailler au niveau là. Non. Je suis venu de Koulo. Mara chuga wera la muri ni tekele. Non, qu'est-ce que c'est? Non. Je connais, ok, dem se ni jugoye. Mais anga la te chinya majolena. Kanye mini kanye. Qu'est-ce que ça veut dire? Non. Bolo re bisuga. Ajara. Dem se ni shoni makane. Enyi wala melekeni. D'ailleurs, ukata. Allez là-bas. Tonton, ne re bi dira ke ala re de kama. Ika ke bama mu inu no onche ika sabali. Ika tu. Iame. Ou te toi yamwe. Ou beta ne te geni shwe ni melekeni zikni ka foka be aka gina tike damneta ni shweni no atseka toi ou te toi ou beta ou kata tiga jena donde me fenne bana atokera na foloko dina flotte emiku etabeke manyu mako ni feti kunjengo no de moko be monnaie de la kubuda sago fima wa grand frère tu sais que on a très bien fait un bara Johnny wakati na kasi kata sinjo SD kamera parola non mata mi ke pareil SD mo banyana mahere c'est pour cela que ne do bon oui et puis al no était fene oui ga ko firnyana no al no était adamadia monsieur le PDG monsieur ça va monsieur le directeur bonjour comment vas-tu ça va mademoiselle ça va pour passer oui ça va monsieur le directeur oui ne re kunina na nga téléphone go aga birilo ku
Oh, ne ayi. Ne ayi tabaga. Ami, est-ce que nous tenons de bosser là parce que ni bel document il faut que nous analyser tout non. Le directeur qui a changé en merci. Non mais ne pas m'oublier ta lavage là. Ni erreur. Merci monsieur le directeur. Merci, au revoir. Au revoir. Salam alaikum. Bala. O kuma na dala korobol do. Kana ku beke kelesa ku kata. Salam alaikum be fo misiri la de. Wa o fana che. Moko ka kuma lo ko ne tole sanfɛ. Dugumala ka kala. Kosɛbɛ. Ndoko ke ka koni. Fo ni ne fe ala. Kosɛbɛ hakili b'a la. Wala ko be fɛ ka siti kɛ. Mɔgɔ bɛ fɛ ka bɔ koni kalama. Nana de i ka koni datugu. Parce que o don na gardien dɔ bɔra n fɛ yen. N yɛrɛ wari d'u ma k'o d'a ma. N bɛ fɛ sa ka koni datugu. N'o tɛ bala bɛna malo. Bala tɛ malo. Voilà. I m'a fɔ ko k'a datugu de. Awɔ k'a datugu pewu. O ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ ye. N karamɔgɔ ye fɛn dɔ di yan. N bɛna o kɛ k'a d'i ma. N'i sera a kɛcogo la. O y'a ko bannen ye. Ayi kɔni a di dɔrɔn i ka dan o ma dɔrɔn. Voilà. A di dɔrɔn i ka dan o ma. Ne tun ma lɔn ko diɲɛ bɛ tan. Ne tun ma lɔn ko diɲɛ bɛ tan. Ne tun ma lɔn ko diɲɛ bɛ tan. Oh, ja dunuya bɛ tan. Dunuya bɛ tan. Contrat signé. Il y a ça, un contrat signé 250 000 francs. 100 000 francs, moi, dis-moi. Voilà, nous dis-moi. Ami, c'est lui. Je dois faire pour Wamga. Ne be million, ne te alle de tanta ola Wamga ne. Ala ami bo ami imiride wallahi ibaro imogo bise ka sene madonna de ibe bire do ngai te sin donde ite sin don wallahi ete dore metri ni ngone mago be se mamna ete do la ta kuru di walde uma ese ba kana be ka kuru di muma ne de ne do ne de ba sara ne de bi sara kana na mana kan fone sa ne presele ne minata ami che donga ja se waltere ne bitanga biro don la wallahi mogo bise ka ni warti kundi setiye itse ka kuma yoroshi ibishika manyma kola ibe baraka ka washi ibise bado ikakula famo benu pede nagashi wewe makuse buye ala ne mrime kasi fata jote kelela ani benya vechena mali tribunal kono bijuju makote. Attends. Qu'est-ce que je vois là? C'est pas vrai. Non. C'est là. Hey. Non, je ne peux pas croire, monsieur. Attends. Oui, allô, Diaby. Oui, allô, Diaby, bonjour, comment vas-tu? Oui, Neko, il veut se faire vérifier au niveau de l'achat des groupes électrogènes là. Voilà, il faut vérifier rapidement dans les bases de données chez vous. Oui, les achats concernant les 3 derniers mois. Non, pardon, il faut remonter les 6 derniers mois. Oui, le prix, je veux dire. Ok, 4 millions par unité. Très bien, merci beaucoup. C'est sûr, il m'a fligé 4 millions de nous. 4 millions de dollars pour que les gens dans l'hôtel. Très bien, merci. D'accord, merci beaucoup. Bonne journée. C'est pas possible. Il faut que je l'appelle. Oui, allô? Oui, Ami, ça va? Neko, est venu clé quand tu SD caméra là ou bien il vient passer
grand frère fait un autre. Ah, il veut cela là, kana. Ah, ok, on attend mon fait. Ah, ok, d'accord, problème. Ah, ok, ni cela, c'est bon. Non, on m'a coupé là, quoi, on m'a coupé là, non. Ah, non, non, merci. Ah, mais non. Oh, ja dunu ya beta, dunu ya beta, dunu ya beta. Iklo dele kana me katifunde. Oh bala. Ni. I b'a bila I kunna. I bɛ taa I ka so. N'i sera I ka so da la. I bɛ don I kɔ kan. Kana sɔn mɔgɔ k'i ye. Ne mɔgɔ y'i ye. Kana kuma a tigi fɛ. N'i kumana a tigi fɛ dɔrɔn a tiɲɛna. Hali ni mɔgɔw ye n ye, hali n'u ye n wele n kana kuma. I kana kuma. Ne ko ko k'a bila n kun, n b'a bila n kun mais. I b'a bila I ka poche kɔnɔ. I bɛ don I kɔ kan. Kana sɔn mɔgɔ k'i ye. Ne mɔgɔ y'i ye. N'a kumana I fɛ. Kana laminɛ dɛ. N'i y'a laminɛ dɔrɔn a tiɲɛna. Fura foyi kɔni t'a la kɔfɛ. Problème t'a la n b'a kɛ ten. An bɛ ka siran Tarawelelakaw ka duba nin ɲɛ. Tarawele du dɔ b'an ka kɛ. Olu ka denmisɛnninw ka ca. U balo tɛ sɔrɔ la. N'olu ye ne dɔrɔn ko Bala ko wari jan. U bɛ n wele fan bɛɛ. N bɛ ka siran olu de ɲɛ sa. E kɔni k'i gɛlɛya. Mɔgɔ ka nin ye. Mɔgɔ y'i ye kana kuma a tigi fɛ. Problème foyi t'a la. Ne baara dun tɛ Tarawelelakaw la den sɔrɔ kɔ. Wa min n'aw la. An b'a kɛ ten. Voilà, rendez-vous bɛ ni n ka dɔgɔtɔrɔmusonin cɛ. Bon kan ka n sɔrɔ n bɛ teliya ka nin ci kɛ joona yan'o ka na quoi. Problème foyi t'a la. N'ala sɔnna ma i ka orange money a bɛ kasi sisan. Ayiwa n y'a mɛn n y'a fɛ. Awɔ. Oui, entrez. C'est clair. Non. Petite sœur, ça va bien? Ça va. J'espère que ça va, oui. Il me dit c'est mon malin. Oui, voilà, c'est ça, non. Comme grand frère il change, il y a un traitement de la mariage là. Donc, nous me fait un document, nous contrôler, continuer. Comme ça va nous faire gagner un peu plus de temps. Mais, il y a fait un ordre, comment il y a. Donc, nous me fait gagner un peu de temps. L'achat des groupes électrogènes, ça c'est pour les groupes électrogènes. Groupe Mounsana, il y a signature de Bouga. On connaît tout foyer Kalamanikola. Vous voyez, Muneko, n'est pas Kalamon, et vous gagnez une manette à la guerre. Nous connaissons Niabala, Niaba Sien et la Niabe Fauna, mais n'est pas Kalama. Non, mais ami, c'est ce qu'il faut. Amiga Moga dossier au Ségué, Jani Minan Bessana. Et à Bella, j'ai plus de combien de factures? Tout est à ton niveau. Ça, c'est pour les meubles. Mais c'est pour ça mais comment ça tu me parles sur ce petit soeur. Mais vous t'as fait expliquer, il faut écouter. Grand frère. Comment on est là? Grand frère, vraiment, n'est pas dominé à faut tout. On est ma bobara la 600 non mais na la bengata et venir changer voilà merci donc on est dans les négociations ni wakati to kasi mes documents vérification d'amener peut-être yani gakla ouais et mbora dossier qu'on follow mi reka grand frère fait un dossier ngono akabo hakli bare grand frère yere galaje c'est pas ça l'achat des groupes électrogènes chaque 6 mois, le groupe électrogène. Mais on est amical centré. À chaque bébé, c'était la directrice des ressources humaines. Elle est depuis qui chargeait l'IPELA en entreprise économique. Cassé l'IPELA 4 millions. Non, en fait, ça oui, ça c'est, comment dirais-je, c'est l'exemplaire. Sinon, regarde, la surfacturation de quai. Il y a une facture normale, tu vois 4 millions. Oui. Regarde ici, c'est pas 12 millions. 12 millions de terres. Un groupe électrogène à 4 millions. Fin quand ça 4 millions. C'est facturation qu'elle a. Que 12 millions. Ouais, unité. Chaque. Grand frère, n'est pas si nous allons monter. Ni monter à la maman. Mais la mieux, c'est que. C'est ça. Et parce que c'est bien blanc place, là, il était secoué. Il était serré. Et puis il y a un balmain, il est en balmain, il toque à la mambo, faut que
Donc il kana fo ki bene place sur le mandine. Nto inganga baraka to kana ki bene place. Ay kanofo. Tifuni yamba kanofo. Non. Balma do kanofo. Iye tieni mke amode la anti balma ko anto rola. Tifun tene balma hale era grand frère yene fa dene tene balma. E kaso bema. Ami jamana de. Ami. D'ailleurs, ni ko era tiplata. Non, grand frère. Ayi. Ami ni ko se adana. Comment tu vas la dire? Ko ta tribunal là. Non, c'est tribunal. Ala je facturation. Non, grand frère, ça c'est la famille. Ni on ni nyotela de balma. Kana ami ka kuma njatemene. Tu sais, attends. Et ma dossier ben frogoy. Ni groupe électrogène ou ça c'est pour les meubles. Meubles mon me fallait chaque année. Tu vois ici un ordinateur bureautique. 8 400 000. Un ordinateur qui est million chéri. Ami. Et après que bon. Blaranga entreprise la benne ma plateau c'est là. Non, ne me pas contrôler. Si l'entreprise a été placée dans pour le moment. Bien sûr, voilà. Donc grand frère, s'il te plaît, écoute, mais il ne me fait pas problème de ça. Mais là, il y a fort. Donc ordinateur quel au second de folie état. Les tables bureautiques. Tabali quel 1 400 000. On a il y avait ici là. Mbora vous voulez que 100. On a confirmé que c'est authentifié, c'est ça. Mais allez prix normal mi qu'on fera au dedans, mais c'est bien avec surfacturation qui en tout cas allez on va signer pas mais ne me ni fait. Il faut le tout. Non, ni c'est un document bébé non. Ne me procureur era welenna. Eh grand frère, ça non, c'est tout non, grand frère, s'il te plaît, quand est ami tu aïe, non, on ne peut pas continuer comme ça. Ni ne gama dire. Si chaman bi beta. Non, aïe ça va. Non, vraiment, laisse ça nous coupe là. Ne m'entends d'abord ni kama, ma d'abord ni kama. Non, je ne peux pas. Non, grand frère, ça va aller. Eh, ne me Fagata boko jennega. Netu maloko jiye beta. Netu maloko jiye beta. Netu maloko jiye beta. Oh, ja dunu ya beta. Dunu ya beta. Dunu ya beta. Iglo dele kanda. Non, c'est que blatande. Combien de millions est kelé? Aladje dossier oladje et puis ni fait. Ik me sega weleli ke ami, ik me sega weleli ke. Ik me sega chien fo en endroit entre nous on me non femme. Non. On après les grands frères frère ko fa ka procureur wele. Ko fa ka procureur wele. Non, il faut qu'il ngawul. Allô? Monsieur le procureur. Ah, nemna plainte d'ode. Entreprise Global Effort Distribution d'eau. Tu as trop exagéré. Moi, je fais mon travail. Ouais, nga ressources humaines directrice. Ami. Vraiment, je vois que y a des dossiers au bas de la entreprise de la fight là. Il y a plein de problèmes. Elle. Ah, les fleurs n'a pas sonné. Ami Sima. Nere dana mundani nika. Entreprise là ka ke ressources humaines directrice ntaka faut contrôler amana fait que ja le bala ka siri facturation drone ke o de ka entreprise la faitira ne kunta do am mi sonima non vraiment nere moment il est ka propre entreprise d'ailleurs est-ce que marajita mini boama non mi marajita non mi sur bureau la sang mi nga versi do sang mi sur bureau grand frère amana tas de gamara jila ko kata baragaro la itu mega muna ni ma soro sa ya soro Tifunde kumakando, tifun le champion togone, ochani kilere de do, polo jeton kati mogo. Donc on a nevi sur un ne vi sur bureau là. Il faut aller sur canal. Il faut pas aller voir le procureur d'abord. Il va m'avoir ni dans avec moi. Il faut voir. Non, c'est trop meni dans avec moi. Non. Ça c'est sûr et certain. Nine sera grand frère là droit. Amena ni coin. Il va envoyer ça à la justice. Il va envoyer ça à la justice. Tifunde kumakando, tifun le champion togone, ochani kilere de do, polo jeton kati mogo kome hine. Ami son ami. Oui, entrez s'il vous plaît. Ami.
Monsieur le directeur. Ça va bien? Ça va? Oui, asseyez-vous. Iglo daile kanda me kati funde kuma kando tifun le champion to guni o chani kilere de do kollo jetun kati mogo kuma hina nyona nga bi hina do yara o de yeneti ga jena. Monsieur le directeur. Monsieur le directeur. Oui. Vous êtes soucié là, qu'est-ce qu'il y a? Vraiment, je ne sais même pas par quoi commencer quoi. Eh là. Bon, c'est pas laissez ça. J'ai besoin votre neveu Ali, il est là? Ali, non, je crois que Ali est sorti. Ah, il est sorti? Ouais, il doit être sorti. Parce que je devrais lui parler à propos des cours là quoi. Ah, ok. Comme vous m'aviez dit la fois passée qu'il est de retour. Non, donc, oui, voilà, effectivement il est là, mais actuellement il est sorti quoi. D'accord? Tu peux repasser dans l'après-midi peut-être. Ah, d'accord. Je voulais qu'on parle sur l'emploi du temps. Oui, c'est bon, tu peux repasser dans l'après-midi, d'accord? J'espère que ça va, monsieur le directeur. Oui, ça va, Dieu merci, ça va. Hein? Vous pouvez disposer, s'il vous plaît, allez-y. D'accord. Oui. Donc, bonne journée. Oui, merci beaucoup, monsieur le directeur. Eh, Dieu. Je suis sûr et certain que grand frère Benan Kouina est à tribunal là. Jeune homme, s'il vous plaît. Oui. Un instant, s'il vous plaît. Oui, monsieur le directeur. Asseyez-vous. Ah, d'accord. Dites-moi, vous ne connaissez pas quelqu'un qui travaille dans le domaine de la justice, du tribunal, je veux dire. Il n'a sauvé mon domaine, mais avocat, parce que. Un avocat, monsieur le directeur? Oui, un avocat. J'aurais besoin d'un avocat en fait. Je dois connaître quelqu'un. Mais c'est pourquoi? C'est pour qui? En fait, tu sais que je suis le directeur par intérim de notre entreprise actuellement, familiale. Donc, j'ai procédé à des vérifications. Et Djabouya Iraka Fogo, il y a un balmamuso. Code noble en entreprise. War fond fait méga tout code noble. Non, mais ça c'est très surprenant. Mais le com c'est quoi? Né aller où les canassi comment fait dans à l'amiable. Aller flaner. Attaquer mon grand frère, mais grand frère fait le coup Kabetani n'est affaire au tribunal là. Donc, nous devons faire quelque chose. Donc, voilà pourquoi j'ai besoin d'un avocat le plus tôt possible. Parce que ni affaire confiée à la Amin Dema, parce que bon problème. Parce que nous avons demandé d'avocat. C'est vrai, certes, ce qu'elle a fait, si c'est avéré, vraiment, elle est connumentée. Hey, Kabaku, ne bala sugu jumale mad merita. Katami koka, bala. E bala. Mumbila. Ibe katami koka. Mune bila, mu bone bila. Fogi wasita bala anya fonye deke bala ijo bai, bala ijo. Fanta ye mogo sa ye ka ko beri tienta. Ibe ka do ko de ka so gono. Ala ne baka to nyuma ye mogo sa. Me mune bila, mumbila fogi wasita. Avion boka bini. Allah. Bala mu bone de biga. E man invité bire. Nimisara ni wole nimisara wole lila. Kan nimisara wole lila. Nimisara wole lila. Tabarkala. Ou be fefe fo e balala a bebe ela. O be che e kata. Ne yera nimisara ne nali ela. Ou be fefe fo e balala bela. Ta nimisara wole. Eto ne redo. Soulja music. Avec Jean Bega. Voilà, mais de là dire que la kaso fene ke me fait ka solution ni au là quoi. Donc nit me ça mo do soro ni me avocat. D'accord. Bon, ou amako ke tugumna. Bon, ni a fait un mot bien, mais comme c'est très urgent là. Très urgent. Très urgent. Oui. Parce que je sais grand frère t'es dans le coin toi. Voilà, il n'y a pas de monata. Il y a femme. Donc les droits de qui? Quoi? Oui, moi j'ai fait les droits. Ah bon? À l'université, Nicolas la droit là. Mais moi je crois que c'est dans l'enseignement que tu évolues, non? Non, un master béqué au Barakou et quand on est allé un peu vers l'enseignement. Ah, d'accord. Voilà, pour ne pas rester inactif. Oui. Donc on va essayer de voir. Voilà, mettons en fin mais révision donc si possible, ni me à défendre quoi. Attends. Oui, je peux faire ça. Tu vas faire ça pour moi? Oui, il n'y a pas de problème. Mais attends, mais tu connais Ami, non? Ma petite soeur là, quand comme ça, de la des ressources humaines. Oui, mais je la connais. Bien sûr, je la connais. D'accord. Donc il n'y a pas de souci. Donc il faut faire le, comment dirais-je, je vais te confier les dossiers. Tu me donnes ton numéro
Et je te confie le dossier. Comme ça, tu vas faire un devis. Il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. Grand frère, entreprise à Nîmes entreprise. Je vais tout faire. Je vais tout faire pour la défense. Donc je peux te rappeler dans combien de temps comme ça? Bon. Le temps que tu puisses faire un peu les études et je vais te rappeler quoi. Si ni grand frère ni grand frère Kokata coupe la drogue 24 heures. Il y a pas de donne 24 heures. D'accord. Voilà, je vais aller fouiller mes trucs tout de suite et puis. Il n'y a pas de souci. Okay. Je vais mettre le prof de Ali. Voilà. Okay. D'accord, merci beaucoup mon grand. Voilà, merci. On est ensemble. Oui, non, je vais gérer ça. Ouais, tu sais pas moi mais je vais au bureau. Allons-y, je vais te déposer en route. D'accord. Allez. Allons-y. Ça va vraiment me faire retard. Allô? Allô? Ah, Pravaro, calme-moi. Ah, bala, les bala. Oh, bala. Voilà. À quoi berry, go, n'toto, moto ife, munga, ala, toi in la cananga. Como? Ai wele, masonga kuma kini bulena fun kumara. Bari makma tigi fe. Awon kumara, ne kumara. Bala tiena. Ah, solution du même sera là. Fura foi to la. Solution ta là. Solution ta là. Ne fara kora ti se ko bla funi. Ali ne fen do di. Wari tena bon jaga bala. Tete malata. Ibi signa bere sisa. Ah, ni akuma. Quoi. Moi je me suis fait passer pour l'ennemi de Ségou Fama. Juste pour que Baragela Oga Fogone ni Ségou Fama en mandi. Oga Sega nega dana soro. Ne ou beke. Kanyere ke Ségou Fama djouye. Na farago ne ban en rebalma muso. Kodi nobeni koina. Ah, ni kabako ide. Netu maloko jiye beta. Netu maloko jiye beta. Netu maloko jiye beta. Oh, jadunu ya beta. Nse, Biba. Ici. Ajara, ne denga no feel. Mama dra fa Hausa. Hausa. Ame musoba dore fore be gamba fura. Abna fo musoba dun kai ne. Ajara ne te tagai wala sa. Ne ba mangeno. Fene uchi. Ula ngata ma ti ne ra tu ni na. Ne tu maloko jiye beta. Ne tu maloko jiye beta. Ne tu maloko jiye beta. Anula. Ça va? Comment ça va? Non, mon père a bien, il s'est fait. Non, il s'est fait. Il y a une entreprise qui fait ta fight là. Moi, c'est la foi qui est là. Chauffeur, chauffeur. J'ai calculé l'entreprise là, j'ai calculé. Ja entreprise yɛrɛ fight ju ja balimamuso yɛrɛ de don ami a ɲɛ se ka fɔ quoi ja tifu nɔrɔlen don ko ka SV kɛ depuis tifu nomena don min na depuis ne y'a bila n place la a nɔrɔlen don k'ale ka baara fɔlɔ ko f'a ka SV kɛ ka entreprise in lajɛ mun bɛ ka avancer ou bien a tɛ ka avancer ko parce que ale b'o de don entreprise ɲɛtali la SV f'i k'o de kɛ i ka entreprise donc avec la taille ou avec la taille donc ne pouvons pas finalement ay jija fo ka kɛ ay sɛgɛsɛgɛliw kɛ donc ay interkɛ yɛrɛ mun ka baara don a y'o wele commandant fɛngɛ interkɛ min bi Ivoire ta Dragon voilà Dragon ay Dragon ka mɔgɔ de wele u nana SB appliquer ka taa sɔrɔ tiɲɛni kelen don ami ka niveau la plus de 400 millions 400 millions a y'a don fɛn fɛn da fɛ an ma yɔrɔ y'a la t'i bolo 400 millions i bɛ mun ko o la donc finalement mun kan ka kɛ an y'a kɛ balimaya ko t'a la
Eh, ne y'a bila tribunal ka bolo kan. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a ye min kɛ o ma kɛ ko Ne y'a bila tribunal ka bolo kan. a ye min kɛ o ma kɛ ko ɲuman F'a ka ɲangi de, n'a ma ɲangi. a kɛra balimaya ka gɛlɛn koyi. Balimaya ko tɛ nin na. Balimaya ko tɛ nin na dɛ. Ne tu maloko tiye beta, ne tu maloko tiye beta, oh ja tu no ya beta. Mesdames et messieurs, bonjour. Bonjour. Silence, s'il vous plaît. Silence. Faites entrer l'accusé, s'il vous plaît. Mademoiselle Koulibaly Aminata, née à Ségou le 28 avril 1987, directrice des ressources humaines de l'entreprise Koulibaly et Distribution. Charaï Nomnebi, Kadaka, Yewaleke Walemi, Natchekajum. Ibulu sera nafolo min kuna kalifalen bila nafolo min n'a t'i ta ye o hukumu kɔnɔ yalima I bɛ se ka mun de fɔ o la. Monsieur le juge, ne bolo sera nafolo min ma an ka entreprise nafolo de an fa de tun bɛ entreprise in kunna Ala y'ale min ji dɔgɔya o kɔfɛ an kɔrɔkɛ dɔ bilara a kunna Ala y'o fana min ji dɔgɔya an kɔrɔkɛ min bɛ entreprise kunna sisan n'o ye Segu faama ye a y'i mago bɔ n ka fɛn bɛɛ la a mago tɛ n ka fosi la hali n'i nana baarayɔrɔ la ne bɛ mobili min ta ka na n bɛ fɛn fɛn k'a la bɛɛ ne ka wari bon n bɛ so min kɔnɔ so sara in ne de b'a sara kalo sara min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o banna n'a y'o di ka ban a banna sinon entreprise wari tɔ a n'a muso n'a denw a n'a ka denbaya bɛ diya o kan. I ɲinɛna dɛ. Ne k'e nommé k'e bila directrice yɛrɛ la ressources humaines a bɛ tɛmɛ o kan. I tɛ wari di yan. Monsieur Koulibaly, veuillez vous retirer, s'il vous plaît. A bɛ wari minɛ a bɛ wari entreprise wari bɛɛ kɛ lemuruba ye a b'a bɛɛ a kelen d'a ma ne mun y'a badenmuso ye ne tɛ foyi sɔrɔ a la ni kalo sara kelen bɔra a la o de kama ni sara kɛra ne fana b'a yira banque la n ko bɛɛ y'i ka wari sɔrɔ donc ne bɛ wari in minɛ n b'a kɛ n mago ye parce que n kɔrɔkɛ mago tɛ n na o de kama n y'a kɛ. Mademoiselle Koulibaly, ce que vous avez fait, ça c'est un avis de confiance et les lois sont contre cela. Niwatina amna kuma di maître Kantema, l'avocate du demandeur. Comment vivez-vous? Bonjour la cour. Bonjour monsieur le juge. Ne bɛ yan bi n balimamuso ka cas contrôle la a ye fɛn kɛ waleya min ye waleya cɛjugu ye a ye entreprise baarakɛlaw ka nafolo de ta k'o kɛ k'a yɛrɛ dɛmɛ ni waleya bɛ ale n'a balimakɛ cɛ min tɛ baara ɲuman ye ani balimakɛ b'o jure de kɛcogoya wɛrɛ la kɛcogoya min tɛ entreprise baarakɛlaw ka nafolo tali ye donc an bɛ sariya jamana in na jamana min ni sariya de b'a kɔnɔna na fɛn minnu tɛ dan a kɔnɔna na n'a kɛra an b'o o waleyaw ɲɔ minɛ ne kɔni bɛ yan k'a yira k'a fɔ n balimamuso ye baara min kɛ a ma baara ɲuman kɛ donc a sariya kan ka boli togoya min na an ka sariya kɛ k'a nɔ minɛ o togoya la o de kɔni ka di ne ye. Il est là. À présent, on va donner la parole à l'avocat du défenseur, Noé Maître Cissé. Maître Cissé à la barre. Merci, monsieur le juge. Je me présente, je suis Maître Cissé.
pour défendre mademoiselle Koulibaly. Donc, monsieur le juge, mademoiselle Koulibaly ici présente est accusée d'un abus de confiance. Mais n'oubliez pas que cette entreprise, n'est pas, une entreprise, nous est Segou Fama, Ani mademoiselle Koulibaly Taï. Entreprise familiale les deux. Familiale Koro. Et puis, elle a bien expliqué à une fois, tien de dos, pas tien de dos. Donc, tien Koro de go ambega hake bala. Namanya ambega hake bala. Est-ce que Segou Fama a le droit car entreprise bénéficie fin maintenant au bêta, au bérébé aérien? Moi je pense que non, monsieur le juge. Je pense que non. À quand un clan de tché 50-50, 50-50. Donc, monsieur le juge, il y a mademoiselle Koulibaly Niké. C'est parce que Amake ni Aéreka Ngania Djoui. Ake a dégoûté le pas dégoûté le bikini. C'est vous famille la Nini. C'est vous famille. Monsieur le juge, aye waliya mi ye entreprise mɔgɔw ka nafolo de baarakɛdenw ka nafolo de tali ye. Objection rejetée. Tribunal Inyama. Merci, monsieur le juge. Ngo, comme y'a fait tout comme ça, pas de gagner de bikini que c'est vous famille la Nini. Ni c'est vous famille kunye mademoiselle Koulibaly ka hakɛ d'a ma i n'a fɔ a ɲɛ laɲininen cogo min na ne bolo mademoiselle Koulibaly tɛna se ka nin kɛ a tɛ sɔn nin ma. Donc i n'a fɔ maître Kante y'a fɔ cogo min na an ka jamana ye sariya jamana de. Je suis d'accord avec elle, n sɔnna ka kuma ma sariya jamana don. Donc sariya man ka boli côté kelen na o, sariya kan ka boli côté fila bɛɛ de la. Awɔ, parce que mademoiselle Koulibaly fana ye jamanaden dɔ. Voilà. Donc, moi, je vais faire monsieur le juge. Anga laje, anga nyangini, anga iga dobala. Anga laje, anga mademoiselle Koulibaly fana parce qu'elle est citoyen d'ordre. Elle a des droits. Donc, moi, je vais charia fait, monsieur le juge. Charia ka mademoiselle Koulibaly fana ka côté laje. Ni yɛrɛ sɔnna ma ko jo t'a bolo à 100%, mais jo tɛ Segou Fama ninnu fana bolo à 100% dɛ, parce que Segou Fama ka comportement de y'a to mademoiselle Koulibaly poussé ka nin kɛ. Elle doit recevoir ses droits. Merci monsieur le juge. A y'a ka k'a lajɛ. Merci beaucoup. N ce. An bɔra ka fan fila bɛɛ lamɛn sisan. À présent, nous allons suspendre la session. On se retrouve ici après 2 heures. Sulja Music. Ah, Dono, ça va? Kogai, Kodimata ka dugu la dɛ. E taara. Bon, i b'a dɔn mun don han. Dɔgɔnɔ ne yɛrɛ ne y'i nafa dɔn sisan quoi. Wallahi ne y'i nafa dɔn sisan. I ma ye wa? Parce que mɔgɔw bɛ kana don n ka so kɔnɔ ten gardien tɛ yan quoi. N y'i nafa dɔn sisan wallahi. I bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ na quoi. E tɛna. Non, dɔgɔnɔ n b'i deli sa. Ne ye mun k'i la n jo t'a la. I m'a fɔ ma. Ne wa mugan ni i ye mun di namara ma o y'a bannen o y'o garisɛgɛ o y'a bannen ne ta bɛɛ banna i m'a fɔ ma n bɛ pase ci ma o n'i ka kalo 3 wari n b'o fɛnɛ ci ma nkɔ quoi i m'a fɔ ma i bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ i bɛ na quoi voilà i bɛ aw ka cɛkɔrɔbaw i b'a f'u ye o ye fɛn dɔ mɔgɔ dasiri fura ninnu quoi fɛn ninnu bɛ kɛ ka mɔgɔw dasiri quoi i b'a fɔ k'u k'o dɔ d'i ma ka na quoi n'o tɛ sisan a bulen don sisan dɛ position man ɲi sisan yɛrɛ yɛrɛ de
Ni nafa dɔn ni dɔgɔnɔ. Voilà. Awɔ ni na le bɛ sɔrɔ an b'a bɛɛ ci ma Orange Money la sa. N b'a bɛɛ ci ma sa. Voilà. Ne dɔgɔnɔ nana sisan dɔrɔn non o ye ne lafiyali. Foyi t'a la. Ne dɔgɔnɔ nana sa o ye ne lafiyali. Papa. Wa don nin ko nin a solution bɛ sɔrɔ quoi. Ko kɛra cogo cogo solution bɛ sɔrɔ. Voilà. Mais balimaya o ye tiɲɛ mais n ye fɛn bɛɛ k'a ye a bɔra k'a fɔ sisan ko ne ma nin k'ale ne ma nin kɛ alors que ne y'a bila place ba de la entreprise kɔnɔ mais ale de bɛ ka entreprise ben ta ne kun t'a dɔn. sabali ko min yɛrɛ sɔnna ka na dɔn ne kɔni bolo a bɛ se ka bɔ a place la entreprise dɔ la mun ye a datugu yɔrɔ ye sabali o ko ten. min fɛ e bɛ ka mun de fɔ e tanti ye kuma min fɔ sisan nɔ e y'a mɛn yan. Mama ne y'a mɛn. E mun de bɛ kɛ e fa ma min k'a ye i fa ye fɛn bɛɛ kɛ ne yɛrɛ tun bɛ to ka fɛnw minɛ e fa la ka taga d'a ma dogo la tuma dɔ ne yɛrɛ bɛ taga fɛn dɔ ma ni n yɛrɛ ka fɛn k'a fɔ k'i fa de y'a d'a ma fɛn bɛɛ de kɛra ye an ye fɛn sugu an se sugu bɛɛ kɛ komi a yɛrɛ ko k'an tɛ fɛn k'a ye ani min ka kan o bɛ k'a la foyi tɛ k'a la ayi ne yɛrɛ tun bɛ kɛ e fa la fasa ka kula mɛ a ka ɲi tan ani min ka kan o de bɛ k'a la denmisɛnninya b'a la o. n'a ni nin kɛra la kɛ a tɛna ɲɔgɔn wɛrɛ wa a bɛ kɛ nin n'a ɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ dugukolo in sanfɛ minnu b'a la ka u ka baarakɛyɔrɔw tiɲɛni kɛ nin bɛ kɛ sababu ye solution ma olu bɛɛ ma. u bɛ ladini nin ale kɔni ale bɛ min fɔ bɔra la ma ko e sɔrɔ k'i dɔgɔnin datugu entreprise kɛ est ce que a ka ɲi o yɛrɛ de ka ɲi nɔ ne y'a dɔgɔnin datugu baarakɛla tɔw bɛ siran ko bɛ ko la o t'a kɛ parce que a b'a fɔ nin y'a dɔgɔnin datugu an b'an sigi yɔrɔ dɔn a ka ɲi tantɔ yɛrɛ. Sulja Music. Dele kata be kati punde kuma kando, di punde champion tu punde o jadi clear de do. Mademoiselle Koulibaly, a yɛrɛ ka dossier kɔnɔ k'a fɔ ko i bolo sera 400 millions ma wa a yiralen don k'a fɔ fana ko i ye 400 millions k'i y'a bila banque saba de kɔnɔ yalima i bɛ se ka jɔnmala fɔ ko i ye baara in kɛ wa? I sɔnna ma ko 400 millions i bolo sera a ma? an yɛrɛ bɔra ka jɔ a la sisan ko ale ye wari in ta donc yala an ye wari in bila banque minnu kɔnɔ an bɛ se k'o banque fɔ an bɛ taa wariw ta baarakɛlaw ka wari sara wa an yɛrɛ b'a dɔn a kelen ma baara in kɛ yala an ni mɔgɔ minnu ye baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se k'olu fɔ pour que a n'olu bɛ se ka ɲangi ɲɔgɔn fɛ cogoya min na. Merci, Maître Kandé. Ne kelen de ye wari ye ne ni mɔgɔ si ma wari di n kelen dɔrɔn de y'a di. Ami tɛ tiɲɛ fɔ walasa i n'u bɛ se ka ɲangi cogoya min na o bɛ fisaya. Ne kelen de ye wari. A dun yira de b'i ka dossier kɔnɔna na k'i fiancélen don i balimakɛ dun y'a yira ko i ma fiancé donc yala i ni ka fiancé de y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ yan. Fiancé ko kuma tɛ yan ne ka fiancé ko kuma o tɛ ne ni mɔgɔ si. Fiancé dun bɛ dossier kɔnɔ. Objection, monsieur le juge. Oui. Ça c'est un acte d'harcèlement. Avec mon client harcelé, avec pousser car moi dois monter tien. Elle n'a pas le droit d'harceler ma cliente. Objection retenue. Merci, monsieur le juge. Mademoiselle Koulibaly, Mali Sharia y'a k'a fɔ selon l'article 282 du code de procédure pénale, l'abus de confiance est puni par un emprisonnement de 5 ans et d'une amende de 120 000 à 1 million. Voilà, Mademoiselle Koulibaly, il y a un amène il a bien de la saisi, il y a un compte bancaire et vous serez condamné
à 3 ans d'emprisonnement. Le verdict est tombé. C'est ça. Quelques années après, Typhoon, ne se rappelant toujours pas de son passé, épousa la dénommée Rokia, fille du grand Jawara. Au même moment, Adjara, devenant une très belle jeune femme, hélas, toujours plongée dans la douleur, se bat jour et nuit pour vaincre cette maladie qui engraine la vie de sa mère, Lala. Comme si cette vie ne suffisait pas, Bala continua sa vie de débauche éphémère avec la fortune de Typhoon. Typhoon tara kadin kele min tombolo no e Ajara ala ka barka do dina koy na fora ni yere be bidoni kan dairi me bola o pito yere te soro fanchible oui oui je sais oui mama me sensoro ay Ajara mama ito na Dusku. Django. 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 Allah. Douleur de rage maintenant. Hein? Docteur. Nam. Docteur. Nam. Mbafika lalaye. Ila fika lalaye. Mbafika lalaye na demuso yi. Lala na demuso. Ta fika gina tige blaka soro muye feu. Allah. Allah. Idu suda, idu suda. Uwele. Idu suda. Uwele docteur. Nala sona man bunu wele. Mbafe kuye. Mbu wele sisa. Ta fika gina tige blaka soro muye. Nala sona ma. Allah. Problem fo shitala. Docteur uwele. Mbetu no fe sisa ngana. Meta lala na demuso no fe. Nala sona ma. Idu suda mena sisa. Mbetu no fe sisa ngana. Nyame. Ima ko be fana la ngodi ma. Akai. Akai. Ite se foshima. Oh d'accord. Betu no fe sisa ngana. Na la sona ma. Afrika lalaye. Awo. Gambe. Afrika lalaye. Awo. Ai, wuli. Oye. Mai soro. Mama ifo. Ajara. Ah, mama ifo ijo na mata. Ijo na. Ei. Ijo na mata mama. Ala. Ijo mama ita telefoni. Oui. Ijo na. Ata mbekla gota. Mama ifo na ata. Na kila sishezi kono. Ifo. Ifo mama ifo. Mama na ata. Mama ifo na ata. Ai. Mama ifo na. Nasi. Mama ifo na ata ifo. Sabal na. Mama ifo na. Na ijo ko. Mbese zitabaki. Awa ijo rakanya. Wai.
tuguni abeni ko ke tugo disa ifo mama ifo ajara ke don no nga ma ke don mama ifo mama ifo han abenya na bo ajara imado ni lala sengena na fora Tifun tara voyage là kai yo santa ani shekini Tifun est accident ke Tifun toro là mama ida de sa mama sabal sa mama sabal sa kana mama tato ala bolosa mama kana ka sabal Tifun est accident mi ke ni Tifun toro là kata oma fuga na blabila ni yɛrɛ lalama kɛnɛya mama i ɲanina mɛ a bɛ ɲanabɔ ala ka bɔ i y'a mɛn an k'an jigi da ala kan i y'a mɛn a bɛ ɲanabɔ a jara a bɛ ɲanabɔ a bɛ ɲanabɔ a bɛna ɲanabɔ don jumɛn a bɛ ɲanabɔ an k'an jigi kɛ ala ye Tifun a fɔ e sɔnna ka taa ka ne to ni ɲani ni degun na ala mama ne lala sɛgɛnna n bɛ mun kɛ tuguni mana taa yɔrɔ o yɔrɔ n ka bana fura tɛ ka sɔrɔ Tifun min kan ka kɛ ne furakɛbaga ye n'a fɔra Tifun yɛrɛ tora accident na sabali sa kana kasi sa fura bɛ sɔrɔ i la i y'a mɛn kana kasi e yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ musokɔrɔba min fɛ yan a bɛ k'i furakɛ ala b'a to i bɛ na kɛnɛya i y'a mɛn kana i jigi tigɛ ala la kuwa i y'a mɛn sabali n b'a kɛ cogo di musokɔrɔba dun bɛ ka sen furakɛ o k'a furakɛ nka o si tɛ ka fɛn bɔ a la Sulja music. Dele katambe kati funde kumakando, si funde champion tu kuni ojani clear de do. Follow jetu kati moga pume hina nyona ngabi hina do yara ode yene biga jena. Ne tu maloko jiye beta. Uba foko na folote here. Chere la. Ne kamana gwana de. Omom ke dini, omom kan de musoni. Fet bele kile kerai. Ya moseka transa bu. A bɛ cogo bila sisan a taalen filɛ nin furu min na kɔni a tɔgɔ bɛ ne la alhamdulilayi kɛ Jawara i seko kɛ dɛ i seko kɛ dɛ nka a taalen filɛ taa yɔrɔ min na kɛ anw ta y'a la duwawu de ye ala ka yen k'a sigiyɔrɔ ye ala ka n'o cɛ kelen in kan bɛn an ka ala deli do ye awɔ dugawu bɛ kɛ ka da fɛn dɔ de kɔ dugawu bɛ kɛ ka da maracogo ɲuman de kan dugawu bɛ kɛ ka da hakili ɲuman de kan dugawu bɛ kɛ ka da adamaden jogo ɲuman de kan Jawara e ɲɛ t'a la wa Jawara jɔn y'i seko kɛ awɔ ne ye se kɛ tiɲɛ don n ko ne teriw tun b'a fɔ ne ma ko ne yɛrɛ de kɛra sababu ye ka n denmuso ni tiɲɛ k'a jama k'a bila ne yɛrɛ la k'a jama k'a bila mɔgɔ de bɛ fɛn sɔrɔ diɲɛ dugukolo kan k'i b'a ca i den ma e y'i seko kɛ ka den ka kalan kɛ ka ni nafoloba in sara k'a lata sanfɛ an bolo n'o nana o kan ka kɛ min ye o de ye dususuma ye mais diɲɛ labandenw don dɛ kana ɲinɛ o fɛnɛ kɔ dɛ n'i ko kelen a ko ko tan bɛɛ diɲɛ labandenw don f'i ka da o de la o fana fɔ ni bɔra ka ɲinɛ jira ka boli a nɔfɛ ka ɲinɛ jira diɲɛ na wa o tɛ kɛ o nka a bɛ tɛmɛ ni hakili de nka ɲɛ min fɛ halisa o don an bɛ Alahu Taala de deli a tagara taga yɔrɔ min na ala ka yen k'a sigiyɔrɔ ye kelen nka n bɛ min fɛ f'i ka bila i kunna jɔ laban i yɛrɛ ye dɛ ye n ka kuma ban adamaden laban i yɛrɛ de i ye min ye dɛ adamaden ŋaniya i kɛcogo i lamɔcogo ni i jogo i b'o de sira bon jɔ laban i yɛrɛ de ayiwa nin ko in jɔ laban i yɛrɛ de ne kɔni ka ala deli alhamdulilayi a ye sigiyɔrɔ min sɔrɔ ala ni cɛ i bɛ ala deli o Gando
Anglais. Amba de clé. Donc ah, Romaric. Comment ça va? C'est mon père qui est Tabarakala. Bismillah. Jido il n'est qu'à dire Romaric. Junior. Aya basite. Somo be. Yengaulu. Ni anga ici. Ici. Tu es entreprise comme vous. Oh, amna la tu fumo. Allez nana obekam. Konya bella de no wara ko ya to ya papier ko ka bulo no bla papier la to woni woro ke mo ko woro ke ma ke de aywa ni woro ke woro ke tuma ke de woro ke tara ni karamba mi ke donc si ça bulo bina boire les fe awa avec comme la fois à mon fond aywa amba jawaro ma bele ma amba ke to de psi ne agri nga no deta ni play Lala, ni entreprise touratifun ka bolo kan. Kya cogo. Bamanan b'a fɔ ko ni jɛgɛ bɔra lasina ka dɔ la ka taa bila fuseni ka dɔ la a bɛɛ ye filaninw ba ka na daga de jala ye. Alhamdulilayi n'o tɛ ja tun tɛ ka fa jiginna kɔnɔ. Ja tun jiginna. Awɔ n b'a dɔn kɛ n'a ni entreprise feerela tifun ma sisan o kɛ a bɛ tifun feere a kɛra cogo o kɛ a n'a denw kɔni n'a hɛrɛ dɔ sɔrɔ a nafolo. Alhamdulillah. Odi kadama no odo. Odi ni odo. Obe kune la doni. Obe kune doni. Nga ka fa untege de boni na cha ni jola. Non de senior koninte. Mali gira. Barikallah. Mali gira sor. Jawara. Ne oni finya na o latika o kapara o. Na la ka ba ko mi. Romarik. Ino ngati fulu wele. Akana anga punya indalna. Awa. Allô? Oui. Tifoun. Oh. Tiens, là, moi, je vais là, 600. Entre y a un photo là. Oh. Romaric nana. Ici, il est là. Mais il sait qu'on a un papier, on a un boulot. Juste, oui, c'est ça. Il est là. Ok, à tout à l'heure. À très bientôt, Tifoun. Merci beaucoup. Tifoun. Il m'a donné la seigneur. Là, furu de beni bella c'est mon roman. Johnson de me. Allô? C'est Anche, bonjour. Awo, Lala Redou. John Do. Docteur. Docteur Fanta. Django. Ne koreke Django. Django. La ne koreke. Comment même koreke là? Ah docteur. Allah. Ne koreke Django. Bashita la mina sisa. Awo, e ma fɔ k'a b'i ka so wa? Awo n y'a mɛn. N bɛna. Docteur Fanta. Awo n y'a mɛn, n bɛna sisan. Baasi kɔni tɛ n kɔrɔkɛ nin na kɔni. Docteur. Ajara. Ah, Mama Mube. Mama Keradi. Ajara. Mube. Keradi. Ne kɔrɔkɛ Django. Ko Django banabagatɔ don. I tɛ n ka kuma fana lamɛn Ajara. Ko n kɔrɔkɛ Django banabagatɔ don. Docteur de bɔra k'an wele sisan nin nɔ. Ko
ko jango yɛrɛ bolo banna pewu ko ale yɛrɛ ye jango la d'a ka so de donc k'a bɛ ne ni e de ka kuma la k'a datugu n ka dayɛlɛ a bɛ Ajara ni Lala de fɔ o la i bɛ baara minnu na olu bila i ka bila ni an ka taa jango lajɛ. O tuma tɔnɔ jango ye min kɛ ne la e ɲinɛ n'o kɔ de ne tɛ taa dɛ mama ne tɛ taa i kelen bɛ se ka taa ne kɔni ne bɛ taa Ajara ne kɔrɔkɛ jango banabagatɔ dalen awɔ hali n'o bɛɛ b'a la ne tɛ taa u tɛ ka mɔgɔ si tɔgɔ fɔ Ajara ni ne Lala ne ye sɛgɛn minnu ye jango fɛ yen tɔnɔ jango fɛ e ɲinɛ n'o kɔ de mama e ɲinɛ n'o kɔ depuis ne fitinin fo sisan ka tila ka an gɛn e ɲinɛ n'o bɛɛ kɔ mama ne tɛ taa n ye sɛgɛn min ye o ye n bɔ a ka ɲi o b'a yira Tifunu ye min fɔ e ma ko ye dɛ Ajara jango mana fɛn o fɛn k'e la f'i fana k'a dɔn k'a fɔ ko jango ye ne kɔrɔkɛ de minɛnɔgɔ ninnu o to yen n'a nana i bolo sabali dilan an ka taa n kɔrɔkɛ jango lajɛ i teliya dɔɔni yɛrɛ Ajara. Chérie, tu veux que je te donne du quinqueliba? Il n'y a pas de café? Il y a du café. Ah oui, bien c'est bon, sûr. le café c'est mieux. D'accord. Ouais. Parce Mais que... Oui? Il est trop chaud. D'accord, c'est pas grave. Tu sais, je sens que je vais avoir une journée très chargée aujourd'hui. Ah bon? Oui. Parce que quand à Diawaraka, l'entreprise est mise, l'entreprise de ton père là. Oui. Les travaux sont en cours et puis ça avance. Je sens que on va faire une très bonne affaire. Ah, ça c'est une bonne chose. Tu veux un peu de sucre? Non, juste un peu, c'est trop. Juste un peu? Ouais, juste un tout petit peu. Donc comme tu vois, comme je le disais, Mina Diawaraka entreprise ça. Et l'entreprise sera dorénavant à mon nom. Waouh! Ouais. Ah, j'espère que tu vas faire une bonne affaire avec mon père, hein? Qu'est-ce que tu veux dire par une bonne affaire? Tu sais qu'on doit avoir des bénéfices et mon père compte tellement sur cette entreprise. Oui, non, ne t'inquiète pas. Tu sais, je vais faire en sorte que lui aussi, il pourra en tirer profit. D'accord? D'accord. Parce que Mikera pour lui donner, il parle de 800 et quelques millions. Et je trouve que c'est un petit peu trop. D'accord? 800 millions? Oui, 800 millions. Une entreprise. Bon. Moi, je veux qu'il va donner bois là-dedans. Je sais que ça a cette valeur-là, mais nous, donne bois là. En tout cas, je te fais confiance. Tu veux un peu de pain? Ça, c'est du bon café. Non, c'est bon. Tu veux pas de pain? Non, mon café, ça fait mal. Moi, j'ai faim, je te jure. J'ai trop faim. Ouais, c'est vraiment. Tu veux même pas prendre un peu de chocolat? Non, c'est bon. Ok. Tu sais que j'ai la tête fixée vraiment sur l'achat de l'entreprise. Donc, tant que vous commencez à Nyanabo, à Manoko, quoi. Ça tombe bien, c'est lui, hein? C'est ton père. Ah bon? Oui, c'est Diawara. Oui, allô? Oui, bonjour, mon beau. Ah bon, vous préférez que je vous appelle monsieur le directeur? Ok. Alors, monsieur le directeur, monsieur Diawara. Ah non, comme il est un grand FNL, je préfère mieux passer par ce canal, quoi. Oh, il y a ici. Oh. Ah ok, ici, il y a une entreprise frêle, papier, oui. Ah ok, allez, venez, on va vous. Ah, il fait déjà. Ah, ok. Ah, ça, il n'y a pas de souci. Non, non, mais déjà, moi, j'arrive. Non, j'arrive, je suis pas occupé. J'étais avec madame. Maintenant, maintenant. Et puis, on va tout mettre en place. On va signer le contrat de vente, quoi. Ok, d'accord. Très bien. Ok, merci. Oui, merci. À tout à l'heure. C'est réglé? Oui, il dit que... Ici, il y a des quoi. Wow. Il a un initié spécial qui est venu de Bamako. Et au début, on a un contrat signé pour gagner cette entreprise. Super. Oui, il est venu spécialement de Bamako pour ça. C'est super, mon bébé. Mais là, moi, je vais t'abandonner. Mais attends,
Finis d'abord ton café. Non, bébé, tu sais, c'est bon. Ce que j'ai pris, ça me suffit. D'accord. Tu vois, c'est le plus important actuellement. Non, laisse-moi t'accompagner. Oh, ok. Ah, ma ravissante épouse. Je suis là pour toi, attends. Merci, ça fait vraiment plaisir. Sulja Music. Allah. Ni Allah ye fɛn o fɛn kɛ o de ka ɲi jɔnni kun b'a dɔn ko bi bɛ se sa Allah mɛ tonton Jango an ka gɛlɛya kɔnɔna na an sera i ma ne ye sɛgɛn caman ye i fɛ yen mɛ o bɛɛ kɔ ne yafara Allah nin ko dun gɛlɛyara koyi ne bɛ nin fɔ n ba ɲɛna cogo di n'a fɔra ko ale yɛrɛ ma kɛnɛ Allah Allah ne bɛ nin ko kɛ cogo di ne ba delila ka fɔ ne ɲɛna waati o waati ni ne n'i fa Tifun tun bɛ baro la a tun b'a fɔ de k'a ka d'a ye a denmuso ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min sabalilen don wa a t'a fɛ a denmuso ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ ko to a kɔnɔ kuma tɛ kɔnɔna juguya ma ne miirila o kuma na ne yafara sinon n kun ma se ka yafa mais bi kɔni n yafara Ala fana ka hinɛ i la ne Ajarata kɛra daga jugu ye sa n'a fɔra ko e bɛnkɛ ani ne ba dɔrɔn de ye ne ka balima Sulja Music. Tifun. Ah, Junior, ça va? Comment vas-tu? Ça va bien? On va faire la télé si tu vas, mais on va voir des trucs. Voilà, c'est le problème. Ah, Junior. Ok, bon, tiens, ça marche. Et voilà pour toi. Non, ça c'est le lait. Ah, ok, merci. Ouais, merci. Go. Alan ce mi jarai Doctor, la, ajara baby.
Nana ajara be mi. Lala tiame ajara nana. Nana ajara be mi. Ajara be anno. Mba fe kuye. Nala. Ajara wuli sama. Ajara wuli sama. Awele. Ajara ikuchu. Nala da gani. Ajara. Na. Awule na. Ngai ko nyamba kanye. Nena kufi na sikla. Oh, jani fendo tun kera. Ajara. No kerbe jodoni. Oh, oro tun ya soro kwa. So assistant ngoni anno kwa. Awo. Ajara. Awo. Ajara. Ko faki ye. Ala chegwe ala. Merci Seigneur. Ala. Jara ko ju. Tona jango. Nefle. Ajara. Allah. Ibadu. Ale tara dugula. Ndogum Atara so. flakella. Bi kafsa. Awo akasa don. Allah. Redo. Ajara. Be ya fait de l'enfer. Anja fado. Be ya fait de. Be ya fait de ya fa. Eni ba fe. Ba fe ko ya fa ne ma. Awa ya fado. Ni ko kawla. Ba nyini au ya fa. Ala. Note. Ta fait ka kojugu fouille de kawla dina tigena. Romaric, ni à Bamako. Ni ça va là-bas. Dans un mouvement bon. Non, Duba c'est tout Bamako. Ah non, ni Chirac moi pour me battre sur et de mon affaire. Non, même pas famille. On peut annoncer. Oui. Ah voilà. Bonjour ici. Romaric c'est Tifou. Tifou. Ah bismillah voilà. Ça va, c'est mon monsieur Romaric. Ah ok. Monsieur Romaric, comment allez-vous? Ok, d'accord. Sinon, je voulais que ça va se revenir pour les immunisations. On m'appelle c'est vraiment important. Alors, ok. Papier ouvert. C'est Jawara. Ah, nous, quand on a côté papier pour là, on a de quoi de vente là. Oui. On a de vente. Elle est déguisée, elle est là. Ah. Oh. Même que tout le monde a bec et carba. Oh, elle a baigné fond. C'est ce que je vois. Ok. Ton trace, ça va, boulot non là. Il a peut-être précisé la carte. Ok, mais moi j'ai mis réfléchi aussi bien. Je pense que les deux options qui sont proposées là-dedans, comme on a l'habitude de le faire d'habitude, l'option de vente et l'option du fait que vous soyez actionnaire là-dedans, dans l'entreprise. Les bolos amassés dans l'entreprise de menace, avec la nettoie. Il y a les situations la situation familiale avec le gars et ses frères. Donc je pense que il sera préférable qu'on choisisse l'option du fait que vous soyez actionnaire. L'entreprise de nettoie là, mais l'entreprise de l'activité mondiale, sur les revenus, il y a même 40% de la moitié. L'entreprise de la part de 1 million de euros. Alors on a 100 euros. Donc on a 40%. Donc il y a avec les ah, mais à Fournier, ma famille, beaucoup avec deux options. On est pour ma famille. Nous connaissons quoi entreprise qui a fait des démons. On est à Hakilement, il faut que nous ayons affaire. Maintenant, nous sommes actionnaires. Mais on a beaucoup de trucs et de vente là-bas ou bien on a tout. Oui, bon, en fait, logiquement, ça n'est pas venu à la justice. Il y a ce moment où on a commenté mon nom de l'entreprise, notre place à changer. Là, vous le voyez là, le téléphone sur la table. Donc, maintenant,
aw taara ne bɛna san mais le coup sanni min bɛna kɛ i n'a fɔ partenariat bisiki parce que i b'a an bɛ continuer ka baara kɛ an bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ye baara kɔni fanba ye e ye e de bɛ kɛ chef d'entreprise entreprise ka 40% des revenus o ye anw ta ye en ce moment là normalement i ka mɔgɔ kan ka kɛ minnu ye baara kɛ mais c'est pas la peine ne bɛ a bɛɛ ta en charge ayi ne ka mɔgɔ tɛ revenu kɔni bɛ di ne ka mɔgɔ tɛ tɛmɛ e ka bilen o n denmuso de sigilen don yɔrɔ n ka maa tɛ tɛmɛ o kan n denmuso bɛ yɔrɔ min na n tɛ tɛmɛ o kan dɛ donc je pense qu'on va signer ayiwa an b'a kɛ Ah oui, c'est important. Junior! Junior! Mane. Na. Mai, Junior. Ala jere ika an saba foto tare. Ai siete un cara kabamo anda ama Junior iplote ya sa. Wa ika kome tanto di. Ha? C'est quoi? Attends, moi j'ai vu que mon père vient de l'autre côté. Ok. C'est bien Romaric, non? Oui. Ici, c'est très important. Voilà. Vas-y. Sulja Music. La willa. Lala. Ni dunya no boy. Nana. Jangu ne filɛ i ne e ala a barika ne ye koyi Lala. Ha ji Ina filɛ. diyara n ye. Ha mama ji d'a ma. Lala. Jangu e ala i tɛ ji dɔɔni min e ala nin diyara ne ye sa ala kama a ye yafa n ma Lala i ni a jara n b'aw deli aw ka yafa ne ma n ye ko o ko k'aw la diɲɛnatigɛ in na n b'aw deli aw ka yafa ne ma ala kama a ye yafa n ma Jangu a jara a ye yafa n ma a ye yafa n ma n b'aw deli yɛrɛ de ala kosɔn aw ka yafa ne ma Jangu an yafari ma jara n ye mɛ Jangu ne ye bila nin na e ala n'a fɔra ko Tifunu taara voyage la ne ni n den an ɲɛjɔyɔrɔ tɛ mɔgɔ si ye ni e Jangu tɛ e sɔnna k'anw gɛn ka bɔ i fɛ yen tantɔ mun ye bila u la Jangu wallahi a ye yafa n ma ni seko t'a la ni seko yɛrɛ kun t'a la n mana fɛn o fɛn k'aw la aw k'a dɔn k'a fɔ ko Mariburu de y'a bila ne la Mariburu de kɛra sababu ye n k'o k'aw la n'o tɛ ne yɛrɛ
juguya foyi kun tɛ ne la k'a ɲɛsin aw ma mari boli hali k'aw gɛn ka bɔ so kɔnɔ mari boli de don ne k'aw gɛn ka ne k'aw gɛn ka bɔ so kɔnɔ ne fana ma se ka prétexte wɛrɛ foyi sɔrɔ fo k'a fɔ ko Ajara tun bɛ ka n ka fɛnw suɲɛ ka n ka wariw suɲɛ ne yɛrɛ de y'o coup monté k'a fɔ ko Ajara tun bɛ ka n ka wariw suɲɛ n'o tɛ walayi n b'aw deli aw ka yafa ne ma. Monsieur Tifoun, oui, monsieur Romaric. Oui, moi je vais tout à fait. Et comment on fait là là. Bon, parle, il tout là. Bon, en réalité, les noms là me disent quelque chose. Ton nom, ça me dit quelque chose, mais je ne sais pas très bien comment ils m'entendent. Là, voilà. Donc, tout. Pourquoi vous passez question là? Non, je suis venu te dire, on est à ce là. Non, tu vas pas me mettre à voilà, c'est ça, c'est très bien. Amen. I ka nange ya fenge ma da do ma fasa a di jati ke de tifun itare ka de ke da sara ko se ga do na o nyana ibe soyi no me shi so ngo ta le la be ka urumari ka ta no wi te fe ka shi kwa kana se ko mo ko ci wala la tu do urumari ki akuma be o kande o mana fen inale fe do ya mi ma ja ya ayo te pour faire la même abéma. Oh, il s'est trouvé. Est-ce que c'est le flaque? Et pour faire quoi? Mais si c'est rendez-vous là de boulot. Ah, quand ta entreprise va faire un accord là aussi. Le maliki. Il a quitté flaque, nous dépensons nos fonds de ah. Oh. Donc on y a là sur on laisse la voiture de la bol. Laisse là. Laisse là. Et voilà. Baby. Attendez. Pas de ça. Ah, faut tu remis. Non. Comme il dit, tu vas le mettre sur la laisse. Ah, faut tu. On va laisser la dimanche là. C'est ça va nous va pour. Madame vous venez à vous venez à oh, Jawara. Ah. Non, on est fini. On va le coller sur la laisse. Na côté. On tient pas le devant le nage. Oh. Nala kaja, pas au cabesé. On va la coller dans la laisse. Ni manta ni masé. Ani ka fala mara ki ko mara. On va que comme faut ça. On va que donc, les patients ne peuvent pas y couper. On va dire. Il y a quelque chose qui fout là. Ah, on y a la sonne. Les gars, moi. Ah, donc, c'est fou le métier. Oui, ni pas non pas faut courir, c'est qu'à publier comme moi. Oh, matou. Ni pour belle nana. Il va te dire que moi, comme nous. Ya fa. Oh, ni pour les frères dans la cave. Quand on s'en va avec lui d'aller. Dodo mo. Ya fa. Comment on a fait tifou. Il y a tout. Ni asiri ma fɛn o fɛn na i b'a kɛ komi ne yɛrɛ de seri ma o ko la i y'a faamuya n'a seri ma fɛn o fɛn na ne y'a fɔ a ɲɛna ne ka disi ye wa fɛn o fɛn fɛnɛ bɛ yen entreprise b'o kɛ a bi e de jɔlen bɛ n'a bɛɛ kɛ ni ala sɔnna ayiwa baasi tɛ o bɛ diya n ye o tuma na k'an bɛ mɔgɔ bɛɛ fo an bɛ mɔgɔ bɛɛ fo ka se ni ɲuman ye i ni ce ni baraji ala k'an to ɲɔgɔn ye ama k'an bɛn ala k'i ɲuman se. Wanda denmisɛnnin ɲumanba de don cɛ ni kɔni a ladamulen don denmisɛnnin ɲumanba non maa tɛ se ka maa fa de ka k'i den nɔ dɛ ni ko de y'a ye sa a bɛ ɲɛ inshallah sabali an ka sabali de ɲɔgɔn tɛ o jɔnni ka sabali de ɲɔgɔn tɛ wale de bɛ laban o jɔnni ka sabali.
Ici, quoi, on a fait un film là. On a donc à Foucault. Marie Boulder. De quelle a savoir mon kaula. Ok. Nere. Tu vas foutre pour dire là. T'as ni chambre. Marie Boulder. Ali. Kau geng a boso kono. Marie Boulder. Marie Boulder. Ne kau geng. Ne kau geng. Qui balma. Ne kau geng a boso kono. Ne fana ma ka prétexte wala foi so. Pour ka foko. Ajara tu me ka na fe mchwe. Kanga wali mchwe. Ni oro yo kumonte ka foko. Ajara tu me ka na wali mchwe. Note. Wallahi bawdele ko ya fa. Awu faro. Ya fama. Et monsieur me sont tout dit. Que poussé. Ni black et ballon so bien noyé. Et jamais. Na fola. Tifun ta. Kadeni ndiento. Voilà, tifun ma bo. Ane jore ni fere. Amanji ke jawo ebe on ke no boyo. Ni ndala famille. Oh, ya fara. Oh, ya fara. Jaranya. Ne ka bara tiɲɛna. Mali boli ala minɛ ka ne bila. K'an fili ne banabaatɔ la. Ne bolo bana pewu. Ya fa ne ko. Que me flemme. Sabali de nyogote, oh Johnny ga sabali de nyogote, wale de belabo. Ijo follow, every jama kataga minde follow. Ate forma ate kela eye joye follow. Hey, imiri doni. Ni miri ibano ka fokite foye tigi yala dunu ya doctor sokono tigi nyanda bana bagato da chogoga Le poulet plastique de clarula. Ai sogama. Ise. Era sira. Era. Berbasti. Tanbi nana. Ajira ere kira sumire. Ya pata tanbi. Mas fete. Ajara. Ah mama. Jiro suli kana di tanti. Ah wanya. Lala. Ah. Karibu. Bigafsa. Bana bagato koni. Ni ya nyinga ba fuko bigafsa. Sino ne lala be yoro mina. Ala de ba. Tanbi. Fo ite ka bodimina. Tifle. Fein gon be ka fena dro. Yala de. Bide ka juguni kunu Meni mo we nyinga ba fuko bigafsa. Sino dimi menkane. Dimi menka. Fein be ka juguya de. Fein be ka juguya ere de. Abi suro ne re ni an korum su ku ba kuma na. Do en nana yi. Nana. Awo. Akomu. Ha. Suro ambe borola awo ko alere dina doje anga freli nyere. Oh, kanga nyesi e ga se boy ma. Surtout yere ebe mu boro mu friano. Awo. Ah, awo kuna yiga. Ayoro ko. Yere fle kono tide la sima ya. Ise ngol tiana ere ya aga juya. Na fora we sugu kono fere mi ka dondon sorola. Ka ko joku kana ne lala ko. Aramadiya gashiere. Nga ni ko na ta so au shite ne la do bai. Bar sabula domina sifun meta. Sifun tara ne ni nden kalfa do balade la. Nga bala mage hore bala bana ne ni ndena. Bashite nyalko kuma me ala ka usa oni baraji Lala. Ah, ne bolo. Ote pengo koy ni bala bana eni dena. Bala dogonde tifuni. Ne fe mo mun chouje fakle bakle ni. Awre fakle bakle ni. E fo te fo lukunye.
Ne kɔrɔmuso kan ka jɔ I jigi kɔrɔ. A kan ka jɔ I jigi kɔrɔ parce que a dɔgɔnin de y'i ye. Ko ne ko Nana ma k'a diyara n ye. K'a ni ce ani baraji. Ala k'aw bɛɛ sara. Sulja Music. Dele kanambe kati funde kuma kando ti funde champion to buni o jadi clear ne do follow je tu kati moga pome hina nyona ngabi hine do yara ode yene biga jena ne tu malo ko mama mata subhanallah tanbi nana wotro kono tanwa leida na mama tro do tana jugo ya ko ni kurum sukin biga bana ka biga jugo la doro abige to godi na fura kolon to me ni ga fi sendi min jugo era ne lala ti se ga fuyi ke ble ko ma do ne ko ne ko tani ari ga ta bala feno ata bala feno ki bala yi senye tan to minna hina bina do bala be ni sen furake ko le ma to ya sinyeni na ne ka ta bala feno bala bana ne ni ndena ni ne bɛ taa ɲɛjɔ bala ɲɛla tuguni kɔnɔ kuma t'a la dɛ bala mɔgɔ min bana muso la nana la mɔgɔ tɛ na ne kɔni ta fo la sa ne bɛ ala minɛ n'ala sɔnna ma a bɛ nɔgɔya. mama sabali sa n'o de don an tɛ taa delili kɛ ne ye wari min sɔrɔ o la an b'o fara ɲɔgɔn kan k'i furakɛ. a jɛra mama n y'a f'i ɲɛna n ko delili man ka kɛ hɔrɔn danbe ye an k'a di ala ma. ala de ye bana in bila na wa ala kelen min sababu nati a bɛ nɔgɔya. mama o ye tiɲɛ ye mais an tɛ se ka nin bɛɛ di ala ma dɛ n'o de don tanbi ye min fɔ an tɛ taa tɔnɔ bala fɛ yen sa au moins n'a ye nin tɔgɔ la a bɛ hinɛ ne la. a jɛra ne tɛ taa tɔnɔ bala fɛ yen. mama sabali sa. i sɛgɛnna tuma bɛɛ tɔnɔ bala bɛ na maloya. mama sisan bɛ sɔrɔ a changera sa. ala aw ka n'o kɛ sa. awɔ mama ayi awɔ tɛ Bonjour, grand sœur. Junior. C'est à cause de papa. A bagara ma kan gɛn ka bɔ so kɔnɔ ma foyi k'a la ma fosi k'a la k'an gɛn dɔrɔn ten. Il t'a laissé venir même avec ta valise? Oui. Ne bɔra so san n sigilen dɔrɔn ka na dɔrɔn ko n ka n ka minɛnw ta ko n ka taa. Ma foyi k'a la. Papa aussi ne veut pas changer hein. Toujours les mêmes histoires. Et maman, qu'est-ce qu'elle a dit? Maman kɔni y'a seko kɛ sa ale y'a deli k'a deli a ma sɔn a m'a to mɔgɔ si ta de la donc ne fana ko n bɛna ni n ka minɛnw ye ka na tile damadɔni kɛ yan. Non, ça ne dépasse. Papa ne veut même pas changer. Combien d'années? Plus de 17 ans, 18 ans, il ne veut pas changer? Il ne veut pas changer. Hein. Oh, c'est pas comme ça. Ça va aller, il faut te calmer, tu comprends non? Oui. Mais on doit rien dire à Tifou. Ok. Tu comprends? Ok. Qu'est-ce qu'il ne doit pas me dire? I bɛ ɲama ka taa an b'a bila Carrefour 4 la quoi a ma kɛnɛ. Min filɛ yɔrɔ in na. Awɔ yen fɛ. N b'a yɔrɔ dɔn. 400 de don. 400 an b'a kɛ RVP ye quoi. Ne ba. Ne fa i ɲɛ tɛ n ba la a ma kɛnɛ de an bɛ ka taa n tɔntɔn fɛ n'a sera dɔrɔn a bɛ ka wari d'i ma. RVP ko i ma n'a ye dɛ ne ba. Awɔ ne b'o dɔn mais a b'i ka wari d'i ma. A b'a di? A b'a di. A kɔni b'a kalama k'aw bɛ ka na quoi. A t'a kalama mais a b'i ka wari d'i ma. Ne ba n'a ma di mankan b'a la dɛ. Ne fa i kɛ pewu a bɛ d'i ma. I ko k'a b'a di? A b'a di. Awɔ mama n'an ka taa. Mama sabali i bɛ taa nin kelen na de i bɛ taa nin kelen ne ma taa i bɛ se ka kɛnɛya cogo di. Wale de bɛ laban oh Johnny ka sabali an ka sabali de ɲɔgɔn tɛ oh Johnny ka sabali de ɲɔgɔn tɛ wale de bɛ laban. Ijo follow, every kijama kataga minde follow. Ate foi ma ate kela eye joye follow. Hey, imiri doni. Ni imiri ibano kafokite foye. Tigi yala dunu ya doctor sokono. Tigi nyada bana bagato da chogoka. Tigi yala dunu ya kaburu dokono. Tigi nyada se tigi koro da chogoka. Ola ni yimiri vena donga fogo jonte sekola sabali de kai sete joye. Qu'est-ce qu'il doit pas me dire?
qu'on doit préparer l'anniversaire de maman. Attends. J'ai trouvé tout à l'heure que tu étais en train de lui dire quoi qu'on a fait de fautif au milieu là. Oui. Quoi? Je veux comprendre. Mais explique-moi là. Non, on est en train de... Non, mais il faut m'expliquer. Qu'est-ce qu'elle ne doit pas me dire? Non, s'il te plaît, calme-toi chérie, je t'en prie, calme-toi. Explique-moi. Calme-toi, on doit préparer l'anniversaire de maman. Donc c'est pour ça qu'il est venu passer quelques jours avec nous, le temps qu'on puisse faire ça ensemble, s'il te plaît. Sinon, il n'y a pas de problème. Et c'est ce qu'il ne devait pas me dire. Attends, non, là, attends. Tu es au sérieux? T'as pas de problème, chérie. C'est ça. T'as pas de problème. Mais, Junior, ça ce n'est rien. Ici, c'est chez toi, non? Non, fais comme chez toi, d'accord? Ok. C'est une très bonne idée même d'ailleurs. L'anniversaire de maman. On peut la fêter même ici, si vous voulez. En tout cas, on va organiser quelque chose qui sera vraiment bien. Ou bien, bon, je ne sais pas si la cour n'est pas assez suffisante, je vais louer la grande salle là, de l'hôtel. Ah bon? Oui, je vais louer la grande salle de l'hôtel. En tout cas, c'est Junior qui doit s'occuper de ça. Il est venu pour ça. Non, Junior, tu as compris? Oui, viens. Allons-y à table. On va manger. Sulja Music. Ok. D'accord. Cɛ n yɛrɛ n t'a dɔn suma yɛrɛ bɛ fɛ ka minɛ cɛ n farisogo n tɛ n yɛrɛ sagola bi I yɛrɛ sagola? Voilà. Problème t'a la, I tɛ passé clinique la k'i lajɛ ni min b'i la. Problème t'a la. C'est la meilleure solution. Ouais, non, o fana ye solution ɲuman dɔ ye quoi. Mais ni n taara clinique la yɔrɔ n'aw taara dɔrɔn a bɛ mɔgɔ passer aw ka denmisɛnninw de bolo olu tɛ foyi dɔn. Ni n taara i yɛrɛ de bɛ n lajɛ dɛ. N'Ala sɔnna. Voilà, e yɛrɛ b'a dɔn Bala ye mɔgɔ min ye i yɛrɛ de bɛ n lajɛ denmisɛnnin tɛ n lajɛ dɛ. Problème t'a la. Voilà. Ne ka bere ka minɛ dɔrɔn i ka bi nali diyara n ye yɛrɛ. N'an dɔw bɛ na ni fɛ. Ancle. Ancle. Tɔnɔ Bala an nana bɔ yen. A bɔ ne ye? Awɔ. Mun de la? Mama i sigi. I ɲɛ tɛ n ba la, a ma kɛnɛ, a ka bana juguyalen ba de la, I ka ɲa ma k'a furakɛ. O tuma ne ye farafin furakɛla de ye aw ma tɛmɛ yɔrɔ dɔw la ka na. Olu se ma se ka kɛnɛya o. E k'i ma kun ko ne solution min ne bolo an ka taa dɛ. Ayi an bɛ taa cogo di? Banabagatɔ juguman nana bɛ fo ka taga ten, an bɛ taa cogo la ten. I dabɔ ni na i tɛ foyi kalama nin na nin filɛ nin ye mɔgɔ jugu de ni ne ye mun de f'e ye depuis ko daminɛ n ye mun de f'i ye. Sabali. F'i ka mɔgɔw lamɛn ne ye bi de ɲɛ sigi ne kun ye ne lamɛn a kun tɛ se nin na. I bolo la dusu kan. Non ayi non. Wari caman b'i bolo. Ayi bɔn an tɛ taga. N bɛ taga cogo di ka banabagatɔ t'i bolo tan tɔ wa? U bɛna k'i ka dɛmɛ Ala kama wari b'i bolo i tɛ wari d'u ma u k'u furakɛ. A tɛ don a la de. Awɔ. E jogo y'o de ye. Awɔ. A b'e bolo e t'a d'u ma. I t'a di. Problème t'a la. N'i t'a d'u ma. Ne ka numéro a effacé k'a bulu I kana ne wele tuguni ne t'a dɔn ne ye nin mɔgɔ fasuguya ye. Bunamalen sugu jumɛn ye? Banabagatɔw bɛna k'i ɲɛ u ma k'u furakɛ i n'a fɔ i t'a di. Ayi i t'a sɔrɔ clinique la dɛ. Ne n bɔra yen nɔ nin kan ka taa I kana n wele dɛ. I kana se n ma clinique la fɛnɛ parce que ne t'o baara sugu la. Mɔgɔw bɛna k'i k'u furakɛ I bɛ ban ka furakɛ wari b'i kun I bɛ ban ka furakɛ. O tuma e ta ye balako de ye wa? I kana n wele I kana n ka numéro t'u wele I kana se ka clinique la nin y'a bannen de ye pewu. Hey, i bɔnda la i filɛ ka ni mɔgɔw bila ɲɔgɔn na. Hey, Ala k'i ci k'i i kɔ lawuli mɔgɔ tɛmɛtɔ k'i ye ko yan ye saraka deli yɔrɔ ye k'i ni biri dɛ. Ayi fosi. A bɛ yen n t'a di wari filɛ. Hey, wari a filɛ nin wari a bɛ yen n t'a di nin bɛɛ k'i ni badago makan gɔyɔ ni a tɛ k'a ye. Hey, a ye bɔ n da la. Chérie, toi t'es pas bien. Quand tu mettais la nourriture, tu me dis que si j'aime beaucoup le viande. Et les ragoûts, t'as pas demandé si j'aimais beaucoup de ragoûts. Je sais que tu adores Junior, nous va bien. J'espère que ta grande soeur elle n'est pas bien. Comment ça? Junior, il comme ça. Qu'est-ce que j'ai encore fait? Oh. Ça va aller. J'espère que c'est bon. Hein? Très bon, excellent. Tu as aimé? Oui. L'anniversaire de maman, je vais essayer de faire quelque chose pour elle. Avec la surprise là-bas. Ne t'avais dit pas dans la semaine.
Vous voulez pas encore un peu, je rajoute? Non, non, non. Moi, je prends un peu de sauce. Non. Qui m'a envoyé un message encore? Junior. Ne va pas trop dire. Tiens, nous avons fait une journée de bébé à ta flemme. Nous avons fait une journée de bébé. Depuis que nous avons fait une journée de bébé. Ok, quand il y a une belle femme. Et comme il dégoûte, il dégoûte bien. Donc, moi, je suis un peu de ah oh? Sabali, anga sabali, sabali de nyogote. Oh, Johnny ga sabali, sabali de nyogote. Wale de belabo. Ijo follow, every kijama kataga min de follow. Ate forma ate kela eye joye follow. Hey, imiri doni. Ni imiri ibano ka. Moto taxi tigi. Hake tude. Kome ego kame katika mugonyana madofi. Nega ni gloti faraleno. Ntumba feka changer. Ah, ne pas autre jour na quoi. Ato combien na changer ta station na quoi. Nan sera bi changer. Changer le gars besora. Ah ouais, besora. Parce que na maga teka mugonyana mafi, ngafini ajara ko faralento. Ai kana jola na nan sera ça. Station. Changer quoi mama. Sabali de nyogote. Wale de belaba. Frère Kadi, frère ah, ntirmuso bla ni kodana ko be de tieni. Ah? Non, mita enchaîner mita docteur sola. Voilà, mita muso fe mita sola, mita analyse ke fonga ta dile ngwa. Nembora ko gati ma mesro ta fara wala fe ngwa. Non. Oh, Johnny ga sabali, sabali de nyogote, wale de belaba. Oh, Johnny ga sabali, anga sabali, sabali de nyogote. Oh, Johnny ga sabali, sabali de nyogote, wale de belaba. Ijo follow, every kijama kataga min de follow. Ate forma ate kela eye joye follow. Hey, imiri doni. Ni imiri ibano ka fokite foye. Tigi yala dunu ya doctor sokono. Tigi nyanda bana bagato da chogoka. Tigi yala dunu ya kaburu dokono. Tigi nyanda se tigi koro da chogoka. Ola ni yimiri vena donga fogo jonte sekola sabali de kai sete. Allô? Oui. Ah, docteur, ça va? Comment ça va? C'est mon hobby. D'où qu'on a mon hobby? Bien, Dieu merci. Oui, et toi? Quand tu vas alhamdulillah. Yalla faut la battre. Ni de vacciner qui est au fait faire. Non, moi j'ai un peu ça. Comme inauguration qui mi méga de makulu, méga mochi, élément fauché quoi. Mais, madame, on m'a invitation cinéma. Nous c'est la tatou. Comment on va commenter à? Vous voulez le kunchikadi? Pour moi, ni du tout là. Nous sommes à la cible là. Toutes les excuses. Ah, justement, il est canadien. Oui. Ok, il n'y a pas de souci. Bon, faut que je t'arrête. Awa Jaraï. Nala sonama. Aïe, problème faux ça là. On met un out de la canami kama. Oh, problème faux ça là. Oui, il n'y a pas de souci. Il va y avoir un droit. Merci, à très bientôt.
Sergent. Sergent chef. Mais qu'est-ce que tu foutais là-bas? Désolé. Ne m'a fait miner une huile siècle. Désolé. Mais merde, ouais. Qui va être mené? Tout à fait, tu dois aller dans la ligne sur le baron à dire. Où y a ta VP, la maçon à Rwanda. Donc, à la PV Flen. Ni à ta monaga, tu vas me la Oh, Johnny Sabali, Sabali de Nyogote, Wale de Belaban. Oh, Johnny Sabali, Anga Sabali, Sabali. Il y a Barana. T'as coup comme. Ok. Regarde dans ça. Oh, Johnny Sabali, Sabali de Nyogote, Wale de Belaban. Ijo follow, every jama kataga minde follow. At the forma at the kela and you joy follow. Hey, Imiri Doni. Ni Imiri, Ibano Kapalite for. Bien. Anyana. Aussi. Vous pouvez disposer. Adjudant. Adjudant. Oui, mon commandant. Ne voyez pas comment là. Hein? Depuis que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit. Commandant, excuse-moi. Dégage! Autant pour moi. Regarde-moi ça. Kurata o kono ko jamana ni awre taya. Kanyele moto taxi tigi kofe. O kata bla fo aw sero la ka u banka ka wari sara. Aw ma ke façon tigi esa. Ay jabike. Amam banga ka wari sara ko yi. Bara tuma kono ka mena ta mi feni no. Ko de kumena moto taxi tigi ka wari di. Nga ne ma do ko bala be so wani kelela de. Na fa kera tede. Neko. Aw de be essence ke moto taxi tigi quoi. Ai. Moto taxi tigi baka essence bomi ka kataka boliluke. Mais vous croyez où? Ne fa amaba. Eh, tu la fermes. Eh! C'est moi qui décide. Aube moto taxi tigi ka kemenani nyini ka dama. Wafla, abo nyini 10 000 francs o yene ka contravention. Ameno bomi. Abo bomi o. Wafla ni kemenani. Ibeta wari nyini. Musokoroba beto. Ni mana ni wari ate labla. Ne fa ambo wari bomi sa. Ne fa ere nyetana. Foi tambolo. Ne wo wari bomi sisa. Sabali kan labla sa ne fa. Ete kuma mea. Ayi ote. Ya ambe sharia de bateau. Sharia ya fo coga na be ketene. Tu vas, tu cherches 2000 francs au moto taxi tigita 10 000 francs au façon ka contravention 1 point de trait. Wari tambolo de. Nyama on beta wari nyika. Ibeta wari nyini. Aja. Ibena wari bomi. Bon mama besa ke alaka mogo nyana ma dobe nyama. Ajara ni be erino nya fonte taka. Mama ya fama sa. Ya fama ne mun fa ko tono la fia bena sabali ki de me ke furake. Mais comme ko kerata. Donc akan ebe to ne beta wari ni. Ama ambe delike. Ibeno wari bomi. Alaka mogo nyana ma do. Ne fa. Eh, fini de conneries. Dépêche-toi. Ne fa hina na la kama. Kanandi musopla be wari bomi. C'est un chef. Bon, comment là? Tana. Dans là où?
enferme-la. Oui, ko enfermer wa? Oui. Et ko ki bini blé bolo yan ko ndé muso beta warta kana ko kani enfermer. Muso la. Kaso akala ni kila kama ne famille de la kama. Ne famille de kana ko kaso la manke ne. Ne famille de kama. Muso la. Na ne ngapara ya. Ne famille de kama. Kana ndo kaso ndé muso ata la ko ita. Sulja Music. Dele kata be kati funde kuma kando, si funde champion tu funde ojani kelera do. Ollo jetu kati moga pome hina nyona ngabi hina do yara ode yene biga jena. Ne tu maloko ji. Akana tu ni bana. Kuma ke tsaka kuma ne. Oui. Qui femme avec qui dit mais. Hein? Bonne maman. Comme analyse d'ordine. Il est analyse comme ça. Il te voit jam. Ala stagi kala visa ebe diga fembe kala mangene sache nana je fulo sa. Mimi bi to ni jam de docteur. Fembe na akaba tabulu. Ana bala tabulu. Ala sa du ba fle. Dimine be. To ni jam. Ai sa dimine du ba fle dimine be. Allô? Commandant Drama, bonjour. Ah, j'ai besoin de vous urgemment. Alors, si tu vas donner un bureau, à Kadini, il y a un sens. Quoi? Un suspect? Ok, on arrive tout de suite. Il faut me plaisir. Merci. C'est ça, chef. Accident. Oui, mon commandant. Il y a un cas suspect. Suspect? Ah, cas suspect doit être retrouvé. Commandant, attends. Ça peut être commandant, attends. Il fait gagner sa déroue, il fait gagner ta blague. Il a chef de l'eau. Attends, mon chef. Je sais bien comment il fait pas de bêtises. Attends. Oh, Johnny Sabali de Nyogote, Wale de Belaban. Oh, Johnny Sabali, Anga Sabali de Nyogote. Oh, Johnny Sabali de Nyogote, Wale de Belaban.
jo follow. Every ki jama kataga minde follow. Ate foi ma ate kela eye jo ye follow. Hey, imiri doni. Ni imiri ibano ka fokite foi ye. Tigi yala dunu ya doctor sokana. Tigi nyada bana bagato da chogoka. Tigi yala dunu ya kaburu donkana. Tigi nyada se tigi koro da chogoka. Ola ni yimiri vena donga fogo jonte sekola sabali de kai sete joye oh Johnny ga sabali anga sabali sabali de nyogote oh Johnny ga sabali sabali Docteur, on l'a aussi fait de la même. Oh, ne yɛrɛ bɛ ka gɛlɛya de pour que aw bɛna dɔrɔn bɛ se ka fɛɛrɛ bɔ. A bɛ fɔ na aw yɛrɛ sa bɛ min. Parce que mɔgɔ sugu ninnu mɔgɔ t'a dɔn ne ma fɛn dɔ b'a wala aw bɛna fɛn fɛn a y'aw ka position ta fɔlɔ wala mɛ aw position aw bɛna girin na dɔrɔn aw ka position aw ye k'a ta fɔlɔ aw bɛ sɔrɔ ka dun wa. A bɛ tigɛ aw bɛna girin na dɔrɔn aw ye k'a ta wala a ye k'a ta fɔlɔ. Wale de be laban oh Johnny ga sabali anga sabali sabali de nyogote. Hé madame, il y a. Et vous l'avez oui, oui. Ah bon? Hé Moubila. Mais, et on veut laisser ça qu'à Fogo si c'est bien. Ni Karabati. Comment on a comment tu m'as dit? Oui, vous l'avez tabara. Oui, voilà. Donne le côté, le casso de quai. Mon casso. Donne on veut laisser ça si c'est bien non. Donc, il veut que la gagne fait. Eh, avec maman. Aïe, ça, aïe, oui, attrapez-la. Allez, tu tournes. Moumé, allez, faut. Comment on a mis les oubliés? Ni les clients. Quoi, il y en a, ni la l'écran, vous voulez qu'on présente là. Ni les clients. Ah, il n'y a pas de. Ni comment on place les. Ne décalez pas. Voilà. Là, on va voir une chose. Ne décalez pas. Mais si je fais à ta amie. Ni la pour nga ya mine do. Est-ce que tu aimes bien aussi? Hein? Ayi nga bulu so ya be bon kana. Ayi kiri ata. Bulu so jema. Ayi kiri kan gla. Allez, attrapez-les. Allons-y. Allah, ayi ta no ta gambe. C'est pas possible. Comment ça fait-il que ni est cassé au bese ka te soro ga bilo kono ki bugo ki mulugu ki da o ga bo o bese ka te chori comment na ne ko re ne da ne di da bona ine ne ka bona la aw ere fugari u ere ne fe fora aw be dese ka aw galabu kala ka ta femle fo be tama aw la non comment na on notere il va soro musore de professionnel donc il veut qui bolo kon nyesine mare désolé mon commandant désolé wa désolé dépêche-toi commandant désolé commandant auquel tu dois ni c'est que na nyona flaka disposez ni teri bi mo ka fe dof commandant ni na opération be foire Tifu Sulja Musica oh Johnny ga sabali anga sabali de nyogote oh Johnny ga sabali de nyogote wale de be laban oh Johnny ga sabali anga sabali de nyogote oh Johnny ga sabali de nyogote et à l'école c'est maman t'es que me flaja wala ni na yere samana ni jara ne yere ina to gonya na plateau ta ga lemuru do dai ku be papaye do ka ta ga yala konme ni ga lemuru do dai ku be papaye ka ta yala mais t'es ta faire la bide
I bɛ taa feere la dɛ n'i ma taa feere la I b'u ka 100 ou bien 400 min d'i ma a tɛ d'i ma dɛ parce que ne b'o sɔrɔ ni feere kelen in de la I bɛ taa ka feere kɛ fɔlɔ I bɛna bɛ 100 d'i ma ou bien 400 n'i bɛ kilasi kɔnɔ f'i bɛ sogo mara feere la I dun bɛ taa ni feere dɛ cɛ ni mɔgɔ ye kuma f'i ɲɛna cɛ a to mɔgɔ t'a la sa n k'a kana to ka taa n grand sœur fɛ yen a kana to ka taa n kɔrɔmuso fɛ yen l'exé ne gɛn aw kama aw ko ko n ka taa 20,000 ta n ko n ko ka ca mais a ye n bila ka taa ta n taara ta l'exé gɛn sisan n bɛ n kɔrɔmuso fɛ yen a bɛ ka tila ka taa nɔfɛ n kɔrɔmuso fɛ yen. mais 20,000 tɔ an ni nɔ i t'i bila bɛɛ la ka kuma ne fɛ dɔgɔ. aw de kɔni ne bila ka taa. ayi i bila bɛɛ la n'i bɛ kuma ne fɛ a ma ne tɛ nin ko nin na dɛ an bɛ se ka yɛlɛ don fɛn kɔnɔ cogo di i bɛ tila ka na k'i bɛna bila mɔgɔ la tan cogo nin na. an tile nse ne den saba tɔɔrɔ tɛ nse ne ba I tɛ fili dɔ kɛ n kun na an ka taa feere yan a tɛ tɛmɛ ala ta kan I ɲɔgɔnna dɔ de filɛ nin ye ka na dɛ n'a lajɛ I ɲɔgɔnna dɔ de filɛ nin ye tan tɔ ko ka firi k'a kun I jɔ n bɛna firi k'i kun y'a mɛn I bɛ taga yala mais e ka mun kɛ ka lemuru k'i kun wa papa ye n'i ye min kɛ n kun dɔrɔn dɔ kɛ n kun n bɛna firi de k'a kun a bɛ taa yala nin I ɲɔgɔnna dɔ de filɛ tan tɔ bunama woloden e bɛ dɛsɛ ka taa feere kɛ I ɲɔgɔnna de filɛ nin ye ka na ta ko ne ka fɛn k'a kun a ka taa feere mais I tɛ mɔgɔ min dɔn ka fɛn k'o kun n b'a k'a kun kɛ e ma ban ka taa feere kɛ yan I bana ka taa feere kɛ n b'a k'a kun nin ye den dusuma de ye koyi dusu bɛ nin kɔnɔ ayi a k'a kun dusu bɛ nin kɔnɔ I bɛ n'i jɔ ne ma ko ka 200 d'i ma 200 bɛ sɔrɔ ni feere in de la koyi ayiwa I ma feere kɛ dɔrɔmɛ 1 tɛ d'i ma a bɛ taa kelen sɔrɔ yɔrɔ jumɛn o la n'an bɛ ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn ye yan a kana taa nɔfɛ et puis combien de fois ne bɛ k'e wele tigɛ ka appel ta fɛnɛ ko n ka batterie bannen n ka batterie déchargé de don téléphone yɛrɛ ni ne wele ne bɛ min sɔrɔ ne bɛ t'i kɔrɔmuso fɛ yen kana taa kɔrɔmuso fɛ yen n bɛ k'a f'i ɲɛna kana taa n kungo gɛlɛya aw kosɔn n gɛnna ka bɔ n fa fɛ yen donc aw kana taa n kɔrɔmuso fɛ yen dɛ wala aw cɛ ka l'exé yɛrɛ a bɛ dara la aw yɛrɛ dɔn 20,000 dun i t'a fɔ sa k'a bɛ dara la a don ma nana kan ka dun na ni n nana kan ka dun ne b'a dun ne kan ne b'a dun kɛ ok à partir d'aujourd'hui I kana to ka taa ne nɔfɛ grand sœur fɛ yen n'an bɛ ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn ye yan ni ne ye wele ne min n'an bɛ ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn ye yan et puis kuma ne fɛ dɔɔnin n'i bɛ kuma ne fɛ ka di pɛrɛn-pɛrɛn ne kun na dɛ i tɛ kuma ɲɛɲini k'a faamu ne bɛ pɛrɛn ko ne bɛ fɛ ne k'a ɲɛɲini k'a faamu kuma ne fɛ dɔɔnin an bɛ se k'i ladon fɛn gɛn kɔnɔ cogo di I bɛ tila ka na k'i bɛ bila ne la tugun ok il faut pas te sa bɔ kana to ka taa ne nɔfɛ voilà il faut pas te ɲ'a mɛn voilà i bɛ kuma ne fɛ dɔɔnin de sinon plan bɛ cogo di voilà zéro ne fa I ma lemuru san lemuru 20 ko jojolo 20 a filɛ nin 20 mais so wari misɛn bɛ bolo joli don 1,000 de bɛ bolo 1,000 bon 400 dɔrɔn de bɛ ne kun yan a yɛrɛ ta fɛn warimisɛn foyi t'e bolo wa wari misɛn e bɛ na joli la san ne ma o ka ne fa e bɛ joli la san a kɛra di ne fa sabali sa ne fa yala ne fa allez Tifu Soulja Music Oh Johnny nga sabali Anga sabali de nyongote Oh Johnny nga sabali Walo chale Wa plan ye aha e binani dendo ga nini muru wa chale ndo era fune bola ran wole sema ko junior fa game ka ko asa game we man sima ko darala wa tejere nya pele sura la ma mere me o de plan ba wa me glan junior era wole me kuma na we man wa wole kuno ala ne bɛ nin ko kɛ cogo di sa ne bɛ taa nin fɔ muso ye cogo di n'a fɔra ko muso dara ne la k'a ka feerefɛn di ne ma ne bɛ taa nin fɔ cogo di ala
Every jama kataga min de follow. Ate foi ma ate kela eye joy follow. Hey, imiri doni. Ni imiri ibano ka fokite foi ye tigi yala dunu ya doctor. Ne ba kira to godi. Ala ne ba do de ne ko ga wani ne be fruit no be minne la. Ka foi taranga fere ka wari do. Ne ba wala ne ma wari do. Ne ra ku yake men na ni sara ka ke fruit to atike agrese ka. Mamne afle ga fa ko ale ko do ale bo ko ka fruit agrese ko fruit minale la. Ko ale afa tara fere ka wari do. Na amma ni fana afinya na de. Ya fonya na ko afinya na de. Ya fonya na jare mo la ngolo ni. Ala ko na fere ta boya. Ta boya. Ta bo ga fere ga rola. Mo la ngolo yi. Ah? Jete mo nyana mai. Mama ne afinya na de. Ya fonya na wallahi. Andi ngana fere ga fana ka usani. Ni mo la ngolo ni e ka la iban. Ata to fle. Ngara bare. Ah? Ibita nga fere ga ko war bedu. Mo la ngolo ta to fle. O shinem nan mo gore ga o ta fere. Ite mo gore yo. Ite nga fruit dai ku ka ta fere ga. Ah, vraiment. Mama ede ku jodo. Tifu Sulja Musica. Oh, Johnny Gasabali. Anga sabali de nyongote. Oh, Johnny Gasabali, sabali de nyongote. Wale de be laban. Oh, Johnny Gasabali. Anga sabali de nyongote. Oh, Johnny Gasabali, sabali de nyongote. Wale de be laban. Ijo follow, every kijama kataga min de follow. Ate foi ma ate kela eye joy follow. Hey, imiri doni. Ni imiri ibano ka fokite foi ye tigi yala dunu ya doctor sokono. Tigi nyada bana bagato da chogoka. De coco sete John ye setiye alla de ye wale alla de coca fralle do sabali bagau kan wale alla de coca fralle do sabali bagau kan Johnny Gasabali anga sabali. Sansu. Ya feite mami. Akera to godi? Tan bo. Ate to go latine. Mona? Mata kan to bala tono bala fea. Awo. Tono bala masoka de me to sila. O bala mo ko suguni. Moto taxi tigi fana ya tagata na commissariat la. Moto taxi tigi tara na commissariat la. Awo. Muna? Ko fo jago anga le ka kemenani sara. Kemenani ko ora commissariat. Awo parce que ko arrivé payer. Ko gala. Commissaire ko go ne ka to ka kemenani nyini. Kanani oluga wafle o don we mama to commissariat la. Wafla e pour soutai. Awo. Kemenani moto taxi tigi tai. Ne re yala la dugu fampe. Al nye muso do ka friu mine ko fere do fana ye agressé ko kemena no friu be mine eta ne re ta do ne be fa o fen fo ki agressé fana eta no o de kera go o muso e jensu e kuma su be fo ne ma eta ne ya jaranye ko ju fo ni do ne je ko ne problème fo ji sala o te kasi ku kana kasi o te kasi ku mbo ne ala mi kira so rama wa fla mi kemena nda
Nga fo ma be polisi de bolo. Sini nala sona ma mita labo. Wa fla mi kemenani. Problem tala. Nala sona ma. Olu fana ma se ka miri ala ma. Kemenani kungoro kata wa fla mi kemenani sarola. Problem tala nala sona ma sini. Ambe shia no bi. Na sira sini sogoma mita labo. Yame nala sona ma. Problem tala kambe. Awo. Tifu Sulja Musica Oh Johnny Gasabali Ivan fait à Korakani Amajima ko sebe so yesi mo wonde so do ma da des problèmes quand maman bien nana khanu ba ko de là bon docteur où il y a la moto taxi tigi de coffre donc moto taxi tigi taru bla fou fait bon on va voir sur la moto taxi tigi ka war ça bon toi même il faut voir est-ce que c'est normal c'est pas normal la faire me dire bon ngu mangu kata moto taxi tigi ka war ni kana bon contravention ira ba do c'est la loi donc 10 000 francs bon sinon moto taxi tigi ka war fa ni jogi oui kemenani moto taxi tigi ka war kemenani oui d'accord toka kangarda ya ka ko mando aka hakili to ya na baka situation mi chugo na mando ko de oh mais il baka situation me chugo mais oma se ka moto taxi tigi ka fanga ta ki banko ka war damare ale fana be balo chugo nga be balo ore la oui chi ata bolo de OK madame merci beaucoup moto taxi tigi ka wari OK contravention Sergent chef! Sergent chef! Oui, mon commandant. Il est accident, madame. Sabali de nyongote, wale de be là-bas. Oh, Johnny Sabali. Anga Sabali. Aja. Mon commandant. Bashitira. Attends, votre muso fo. Attends. Ngai be kangare gelen dawe ni nyogona were kanu soro blene. Ndala sona. Ni nyogona were yu soro. Ar nu ye war sa be kle flani kya. Jira sa. Tena anyo na so. Nchi, ya to foli ko. Wili. Ala ki. Amina. Ala wili ayo to foli ko sa wili de la. Ay kana kasisa. Ni kashira bina ne la kashife. Wili. Nate anna bene era bule sa ba kene yo. Chena tika tala ni yo. Imaku. Awo anga diala ma. Ali bana mu fene na. Na la tira so. Ame solution ni na. Anga be diala. Awo. Na la so na. Frère Tomandé. Wa mon pote, quand tu m'as beau, cocaïne, pour ne pas se foutre de la bonne. Non, à la femme, voilà, à la femme. Voilà, bien. Bon, il est toujours le voir un monde. Bon, il m'a déplacé contre toi. On sait comment il a voyagé là-dessus. Il y a eu sur 100 à ah, je m'en dis, vraiment. Ouais, bon, il est frère de notre fille. Voilà, on va approcher quoi. Et c'est la famille. Aïe, n'a fille tout comme dans beau ça. Oh, à famille. N'a fille tout comme dans la quête ça. Et tu sais OK. Non, pour ce que d'abord ça est vraiment. Hein? Il y a une moyen qui est quoi à quand ça. Beau à quand ça d'ailleurs de te voulait quoi. Au d'ailleurs de te voulait. Mais il y a Ramadan yam qui est une moyen qui mais qui voulait qu'il félicite au de là quoi. Parce que moi il a trop donné pour une moyen qui à droite quoi. Alors on est volé beau quoi. Non à quand il demandait à quand net ni volé il a voir numéro est pas bon musan on dit ni volé non doit pas forget islam ya kan sinika on faut go islam abeta et son cause do ma abeta bo akan ça ni volé ne baladi volé il m'a fuma non doit akan net ni volé blé quoi akan c'est bon. Voilà ça va? Ça va ça va? Ah mais tu es mené quoi tout meta ne mi ga war be di magaba. Nega war be di hotel ni akle de manama ne be foye ko so ne ti soro. Ah bon ante nyo nye sra la be soro en tugodi ante nyo nye sra la. Ah? Ana fo kante nyo nye sra la sa. Eh no ite nyo nye sra la de. Affaire manche ou affaire patak. Affaire ma commencer à commenter ka ha. Tugodi.
ya klibala inne barake nyoko ine bla baramina ine bla ka papier glan ko tifun saraka o saramena kulo no kulo era be fangara ka ba ngache ko to ko ayo ma ina ko bala ko Aïe, te mo aïe appeli. Oh mais imagine là dron, imagine là. Ni joy. Ni joy. Ni te tifuni era des photos là. Regarde toi. Ko tifun sara. Asale no menitale era ya. Aïe, besro. Aga fudu koro do de ma obulo. Fudu koro te sa nen tifunde ni foto ita odongola ankoro. Odongola ankoro. Wa bala. Bala. Muri la ibe galonda chela ka sara ka sura nyana madu. Ha? O ma muni ebe muni no fesa, ebe muni no fesa. Sa fa ore kumina ne nyana ma choro kwa. Mami masa abe galonda la ko sara. Ebin beke kunmere lalo. Nico, on dit ebe muni no fesa. $2 millions. Rigi fla. Non, 2 millions. 2 millions. Vous voyez bien mon gars. Au canard. Même au wele ça me beti la certification. 2 millions de volontaires. Mais 2 millions de volontaires. Oui, allô, monsieur Jawara, bonsoir. Ah, ça va? Ok, s'il te plaît, ça y a un tifun numéro de ma sansa, moi je galère de voilà. Ah ok. Avec Jean RD. Merci beaucoup. Quand même. Ita. Et notre taxi a wani. Ok, contravention. Sergent chef. Sergent chef. Oui mon commandant. Et énergie dans mana. Dépêchez-vous. Commandant. Oui. Oui. Et Moussoraba Mblain. Nana. Ok. Hey, toi tu m'attends. Et quand tu es là, tu n'es pas warm saint ebola. Oui. Que me chérie. Ta crédit que me nana tu m'as. Abozor comment? Oh, il m'a fait abozor. Il n'a l'oumé gata chi numéro là. Il vient il clone là. Ça c'est rien entre nous. Et maman elle va faire le bon tout. Tante, donc on avait tout à fait. Aïe docteur Sochamanke. Aïe docteur Sochamanke. Amanya sera là. Il y a eu chomina. Parce qu'il y a fallu gagner toi avec docteur Solabane. Ne reta dormi do. Tiens, renata do fa au fin du. Ante farafin fura fana kɛ k'a lajɛ parce que ni tubabu fura ma nafa ɲa an bɛ farafin fura dɔw fana kɛ k'a lajɛ ne kɔni hakilina t'aw ye ni furakɛla dɔ ko mɛn k'a ye fanfɛla in na awɔ n'aw sera ka taa o lajɛ yen nɔ ne kɔni bolo bɛ sɔn k'a fura ye quoi. An bɛ se ka taa yen cogo di parce que wari foyi t'an bolo. Wariko tɛ problème ye n'ala sɔnna ma an ka di ala ma i bɛ taa an bɛ taa dugu la n'ala sɔnna ma. Solution. O bɛ taa ɲɛ koyi ni wari sɔrɔla bi kɔni hali bi bɛɛ an bɛ dugu bila ka taa fo Kayi ka taa furakɛ o bɛ taa ɲɛ kojugu. Sabali de ɲɔgɔn tɛ wale de bɛ laban o jɔnni ka sabali an ka sabali sabali. Ajara. Mɔgɔmana. Baasi t'i la. Sɔrɔ filɛ. I fari don. Abausa. Ah, apa dokter muso fo. Oh, ayta. Ngai be kangari gelen daw ye ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kanu sɔrɔ bilen dɛ. N'ala sɔnna ma. Ni ɲɔgɔnna wɛrɛ y'u sɔrɔ. Hali n'u ye wari sara u bɛ tile 2 kɛ yan. Jira sa. A tɛ
ina anyama ina so inchi ayo to foli ko wili ala kisa amina ala wili ayo to foli ko sa wili de la ay kana kasisa ni kashira bina ne la kashife wili nate an na bene era bulu sai ba kene yo chena tika tala ni yo ima awo anga di ala ma ali bana mu fene na na la tra so ma me solution ni na anga be di ala awo na la so na. Oui, allô, monsieur Jawara, bonsoir. Ah, ça va? Ok, s'il te plaît, c'est un numéro de Sansa, je vais galère de voilà. Ah, ok. Avec Jean, merci beaucoup. Quand même. Ita. Mache. Ma baigné faut Tifouni Sansa. Non. Ini Jenyo Djougou. Ah, il fait que Tifouni ko fait. On dirait que Tifouni est avec un wele. Parce qu'il y a un numéro de Tifouni. Yallo Tifouni. Voilà. Kuma jona ya nga nyefaire. C'est ça. Hein? Et anga nyongo fo. Mais rappelez ko fait. Non mais voilà, anga nyongo fo. Hein? Et nga konti la dia. Ala dia. Wapi ala atege. E kuna jara voilà. Nga konti la dia hein. Et wapi oro ni. Ima fuma. Bi teli ne bo envoyer comme ça. War fou teli ko trop de. Bo envoyer comme ça moi bi teli. Pour qu'il y ait un peu de temps. Voilà, il côté net. À mon côté. Il côté net. Il côté. De le côté. À transférer moi. Oh, il y a un numéro. Envoie. Ok, nous savons. Nous savons. Voilà, mais nous on a un saré. Eh, mais toi dis. Quand même, ne pas follow. Eh. Allah n'a même pas dit. Eh. Ni Tifouni ma sa odine mo go sale. Ah. Allô? Ouais, Fragoro. Name folo name qui fenge name. Nama la janga don se kura elma ni kodo dam ne tore kwa. Ah. Tifouni kwa ko ba ba an kala ma kwa. Tifouni ga kola. Ima fuma Tifouni do ye nyo ye kai. Olu yere nana kama foto yere utsigbe. Ube fenge dola. Ima fuma sa mo be ga ba kala ma. Anga ferege ali mu yere ayi anga ese ka wala situation yere de ima fuma ambakete ngwa awo wala ambakete no ni ko ni sikite beble wala Fragoro kambe ngo ni yo kola Tifouni Soulja Music. Oh, Johnny Gassa. Nyaye nya wole bi. Do werete. Asira mani musomeya. Bana mflene alani. Bana gansante. Bana gansante wa. Bolo no lelo. Bolo no ere. Bolo no wa. Karamogo. Ando yan seko ke karamogo bamako yo nanyi fura façon be kala ni dote ka farla banen ka foi te ka bola banen. Abone le do amana dien fura kala atena fa foi nyala ka bon chi ne basega na ni bana asega bana nare andu ayen fura façon bere kenna nyala wele ka awla sigin krefe ano bi mina kuma mfo ene bana imflenala ane madani bana ma to karamo ibada wone patoro andu njigi ede fara ko itala ni ache bana depuis akunwa menin denye te bana den fana flene ambulo manyo to kola ale refleka bana tan no ambera dili kuna leka nikena ya soro ibada wone patoro la bo nogoni ne be fura kelim nanna abe mishi ke saraka
Misi wa. Ame misi bo mina mbolo bwana finta mbolo. Wow, jija misinga boa bok mala na boa bok mala. La fuita la. Tola fuita sora la nam se kali kunya nyini kala munte misi. Fura fuita la misuko yo. Ni misima boa bok mala dro abe jentu. Karamo wambo ko choti. Ibada wone ba ko ne beto ni banana. Ba wala ala ka bon kanu fo. Ala ka bon. Ala mum bise ka flenjing, ala bise ka flon clé. Ala ka bon. Anga ira ala la. Depuis ça jonne ba be ni banana. Anga ira ala la. Ibada wone be ala ma. Mishi. Oui, en bas kono. Altle. Yugo. Somo. Probase, probase. Kuri ba shi dina bara ro. Probase. Ini fama. Wala kira fama. Bara ika bara ko bijo. Bara ko ni tumbe tumina sécurité de la. Aussi ça wo mo kamila kankonna. Kankono kari. O kadi. Jamana kote ya. Odo. Be kan gise ko ke ko. Ko jugo. Wala ikara polisi o ikara douane ikara fe har sigilu. Wa be ka uji ya ko. Alhamdulillah. Jamana ka se ka Anyo pasi. kan fala ma. Jamana ko infinity ko ni chema fara musomaka. Abe kalfale malama. Inshallah men wala ki bararu. Ora kia afula to kalama. Ma kalama ka furla. Ora kia afula. Ala achika ki bararu. Alhamdulillah. Ana chegol foi tuche. Alhamdulillah. Mwonya na mbale chenye. Mwonya na manda. Ana na ga mwonya na maka mako kai ni vitenye na ko ngatanga anniversaire ka. Ko félicitations. Here ba here. Merci beaucoup. Ninje ko ne. Mwote jana ban chokodo. Oko na betele. Non te nenye bala chokomi. Ninje ndio na uzote sexta nije pimli. Alhamdulillah here. Nala dilo dila. Wale de belaba. Oh, Johnny nga sabali. Anga sabali, sabali de nyogote. Oh, Johnny nga sabali, sabali de nyogote. Wale de belaba. L'humilité précède la gloire. Les saintes écritures nous ont dit cela. Mais les faux prophètes nous enseignent la haine. La haine et ses conséquences, nous en sommes victimes. Ne pouvons-nous pas faire preuve d'humilité? Ajara. Tati. Nan. Tati nefle. Kurin tay kan ici. Awa tante nefle. Ajara. Ni ay ni wele. Karamo ke ka kuma indi. Karamo ke kuma mfo. Oro ire balo ni sise tanyi. Chere na mbolo bana mi sise tanyi. Ambolo bana foi tambolo. Chere na. Sisa ne inski kamiri. Nyena na wele. Nyena na wele. Nana ko kuma ko ande muso be kayi ko kono yere. No e mami. No kom mambe bara la yeno. Fen be ba bolo be ka fen chama sur la yere. Moto ba bolo fen chama ba bolo. Kona anyi iblagata afi. Imana se ka bara ke anu flala. Na muni musoro. Abo chi amaya. An fana bi se ka di karamo ke ma. Karamo ke ba an demi. Wala se ka lala furake. Konte ne kon te fe lala ka sigi an bolo tanto re. Tanne o be janye ko. Ne kon ne te fa ka sigi nyere de tanto. Tannin tara kon mbe nan chesi. Ijiro jo lare. Ka bara ke ka wari soro. Ko blaka na pour que saraka inka se ka bonne ba ka bonne banana. Sisan ibi ka fini museni nunu to ko munu nogolendo. Ibulu ko ibuke fin la sire sini sogoma. Ibta kai. Ibta kata mami fe. Nyame tan. Ni ko se ka blaka suma ta no re. Ni tara ko banani ba ni kan ko jugu banani nya sigen tro. Ya se ko tan. Ni tara ko ni ben chesiri ere de ka barke ka wari blaka na. Pour que on va se ka kenya yere de juro jola. Sino ne jorole ndo ni ko ina. Ne ba ine benela atese ka fwe ka yere tugune. Tani ko ni ko mi ko mese ka tanga fini labe. Mbeto labe. Don ni yo labe ko fe mbeta. Tani mbeta ka obitianye yere. Jara nyala ka so mankanya. Tifu Sulja Musica. Oh, Johnny nga sabali. Anga sabali, sabali de nyogote. Oh, Johnny nga sabali, sabali de nyogote. Wale de be là-bas.
Oh, Johnny nga sabali. Anga sabali, sabali de nyogote. Oh, Johnny nga sabali, sabali de nyogote. Wale de belabo. Ijo follow, every kijama kataga minde follow. Ata forma atekela eye joya. Uncle, mzee. Nana keli. Awa. Nera kumbolonge na kuma masemi mani ni kumbina atleti ka boy ready tanto. Ah, cartere yara. Oh, isi ke anga kuna comme ne kumbotola. Mimi. Tambate. J'espère que il m'a senga honi. Ah, senga kera don. Ka kera to godi. Ne ba be ka frake la de fe. Donc oko ni misi masaraka. Ko atese ka kena ko parce mo bolo no de. Donc tani nana ine bla ka na ife. Ki be bara mina kan ko ke nyoko fe. Oh, tani nana ku kuma e kuntige ne mene. Et en plus aussi a jara ne toro aga fo kan ga bara ge nyoko fe. Ere le ye muso nyuma bari cheka i mo shiti ye kika ko te jai kwa. Ah vraiment. Mais ne boni nga bara. Ne beta ka boîte là. Boîte. Emania. Ne ga sole, ne ga soga. Mobili joli medala. Téléphone yene ma beni bulu ne reka nga saki nga samaro abebe topula. Boyam su manu bebe nyaboni rifo bebe na nirika fonsina. Ne ga sanu, ne ga saki, ne ga feu. Bon, ere flani togomna. Ne be baramna ni eduna la ere. Ere bi avancer ka temeni ka ere. Togodi. Nduma ga tani fiera de. Ne ni baradam ne sano. Imelemba ere ka soro mi baga mishisa. À moins d'une semaine nous. Baga mishisa be no. Une semaine. Une semaine. O baro kadi olare. Mais ebe ta mo ke boîte comme nana. Bon, je fais bi ko ki labe ki maquiller ka ta boîte là am ta feti doro nige. Feti doro ete ke service faut feti doro. Non. Mais wari be soro la togoti. Wari du me soro feti lare. E nyongom so man ni e labe. Chero man e. Utna wardi ma. Ka wardi na matindoro. Ka wardi matenge. An kun jumena. Parce que ika ko jarai, I cheka yi fembe bila kan I cheka yi fembe bila ni mogo yi abindi sonja. Kan ye doron kon kada ye doron ka wardian. Fue warete. E ma del goya. Ayi. Tiens Rena. Iba don ne te se ka ta boîte la. Ka abene kumolo la ko mba makene. Ne ka ta feti la. Ne ba banaba to dalen do ala te ka se ka fin kaire. Ko ne ka ta feti ke. O ka gele de. Ama no go me ibe ka ke bari fana kamo. Suno ne ba kum banalente ku te se ano ou bien. O e chen. Mais iba do mi do. No ko nbe se bara chamana. Mbe se ga mo ba yoro joshi. Mbe se ga minen ko. Mbe se ga fin chama ke. Al barake de ne be se ko ke. Donc na fam ça. Ebe fe ka barake de yare ke. Awo. Est-ce que y a bien la follow que va faut que beta baragadia ke e nyogom so nyamba e kain baragadia ma o ere beka boino baragadia fleni conséquence badi ni bala e fleni e be se ka ta baragadia la u be se ka galonda la ki u ga fendo chwe e be ta fomi e be jondon dugu ba en ko nala u be patron so be se ka galo ere de la kina chebe nyogo fe o lu be bala ni ko ninka idée ni ko ni asui ni ko fe o won ni meilleure solution ni ko fere bon i mi foni o e che. Mais il va donner fanatique une delnité bega mi foni. Donc ega usama. Ai ne mo fode mais il va donner kumolo te son erede. Il va donner don ne venga mineto efia. Mbeta yala kala ni besega bara to so. Ai ni beta ni ga mina eferi. Comme ego ko ebeta ka baraga dialla. E bla la kana ne refeu. Ne yi pani fuma kauna ko baraga dialla kadi. Ifana ga mina te to ne fine. Ini ga mina ne beta. Tayala dono kala ni mina tayina ka tayala ke kom mina yere macha magringa ba bisa ka mina tayina ka tayala ni baraga dia surorom na ni ga mina mituino nere ko botola duere kom tanna no ko ne kan na jige fe e ga sabal tanna na ma fe woni be baram ni ke kan o ke nyoko fe me ne ko ta don barami do oh ne ko ni afinya na ni me fe ka baraga dia ke chere la kana ni ka tamperdi taga iga tsira la ni fana ka tanga chila ni ko te ntena tete ne ko ngora kom shate mbolo ko yere kelere sade e na fara ko ne ba yere makene ko dalen be banana o te ka se ka fwe kaire ne nyembo la shuni kle obe image ke ne nyebolo ko ne ka kla la ntake vie boîte ko ma ko bo la bantu ai aka metanga para ne o danga dina
Tifun Sulja Musica. Oh, Johnny Gasabali. Anga sabali, sabali de nyogote. Uncle, ama barakalata. Ala. Mo shi era te basonga neta barala. Ni to kera jigla tigere. Ne be ni ko ke to godi. Ne be ga to duwo du kono. Mo era te basonga barakalata. Ala, me ni ko ke to godi sa. Sabali de nyogote, wale de belaba. Oh, Johnny Gasabali. Anga sabali, sabali de nyogote. Oh, Johnny Gasabali, sabali de nyogote, wale de belaba. L'humilité précède la gloire. Mama iba do ni galera. Ne be ga do duwo du kono kombe bara nyini. Mogo shima sokanta. Mama. Undun laban beta gerbuya de ke ni moke. Ka wari franyo ka ki ga mishiko nyana boki pour que ga sika kene ya te nyana bode. Du koko gerbuya mai. Mama. Foni ya farama. Mbeta o laje. Abesa ka mbe na sansi soro la. Ki ka furakeli ko nyana bo mama. Ya fama ko. Ala ni kelera ko. Ne reta dombe mi ke tukun nta dombe nyesi yoro ma ala Bonjour papa. Mijou. Agradi. Amara jola. Iga kene? Oui. Kor basti. Bashfute. Ego ne wele. Woni bi wele. Ibadu. Mama du na ada. Adale no ale ko ni yo ya adale no. Fana sigana fana rubu. Ma foi. Woni bi wele basti en entreprise Kulubali distribution o kungan ko de do. OK. Voilà, entreprise ne kumba fe ka kalfaila. Papa. Parce que mogoti I kleke ka klaki den kleke. Wagati sera ne ba fe ka ta sengala fiya bola. OK. Donc o kama ni wele ba fe ka entreprise kalfaila. Iki jija ne faya kleke entreprise ma foi. Ne korake fana ya kleka la. Si ça venait de bolo ni mo chama be ndona ko segu fama ka entreprise ka soro familial de talo, famille talo. Ya fam. Donc bi ba fe ka kalfaila. Donc iki jija entreprise ka la baraka ni. OK papa. Ajaranye wa boyna ma. Mina nsego kala kusube akana ke tuga suwere ba. Obijaye. Wa sisa ira kuma ne la kuma ga jiro ko famille tare do. Ne tena uliga filanye ma fo mina baraketa. Ne cousin be no Olivier. Funga fana afanye na ngapsika baraka yo. Olivier John. Baba dingenge. Olivier Bandi. Ebso Olivier do entreprise la ka entreprise be. Na debis. Mogo mi babara bela jelema ka ta ke bandi ay. Ati son fuima fo kama aya gen ka bodu kono. Ebso nga fo do entreprise la. Papa da makuma ba kwa ya okle ga ta nkle. Nini ya fa ina bina son. Wa kila bina baraka fana ganyi. Ay wani kote ambala je. Samna be nga mena tute ndo bandi do. Achina fa me ando do. Ayo. Amana ni mana takeno ero ko fe mizo ko ga fleni. Ni kote ambala je. Sinon ni ko ni madala de. Ni kile madala. Na papa ni dani mbala. Ko mena ise ga wele 600 ere. So ndrom na widi. Ayo. Anga se ga kuma. Ambala je. Ni ma sur téléphone fa mta fi. D'accord. From dala. Ambala je inshallah. Ni kote. Ayo. Oh, Johnny Gasabali, sabali de nyogote, wale de belaba. Allô? Olivier, ça va? Regarde le Michou. Ouais, ça va plein de nuit. Ni mo me la na kuma. Et vous venez là? Mon kuma. Ça va li. Ni mo oui, elle va nettuer tantôt. OK. Ne kunya sura biga so biga yin fina na se daga kuma. Si ça ne mo oui la sane oui.
C'est limite un plan dirigeant. Ça va dire, tu es une minute. Il n'y a pas de Messi final. Il faut que tu mais limite la me bonne parce que je n'ai pas $. Ok, merci. Tu vas? Je vais aller à combien de café? Je vais essayer 60. D'accord. Wale de belaba, oh Johnny nga sabali, anga sabali, sabali de nyogote, oh Johnny nga sabali, sabali de nyogote, wale de belaba. L'humilité précède la gloire, les saintes écritures nous ont dit cela. Ayen sala kama, ayen sala kama. Ayen sala kama. Ayen sala kama. Ne fa inche ni baraji. Iyan kususuma la ki kususuma. Inche. Ni jara ne ko. Inche ne fa. Buru yere. Ne fa mana buru makwe. Allah buru. Ne tu maloko jien betan, ne tu maloko jien betan, ne tu maloko jien betan, oh jadu no ya betan, ne maloko jien betan, ya betan. Ne fa attention. Nafa, in chaini baraji. Iya soala kiso. Ala. Ja gelebu ya fana ka geletande. Ne kun fe ko ne delike. Kon be se ko wari fara nyogo kan tamba furake. Ja gelebu ya fana man nogo. O che fana flani ka dorome fla de dinema. Gelebu ya fana man nogo de. Ayen soala kama. Tifu Sulja Musica, oh Johnny nga sabali, anga sabali, sabali de nyogote, oh Johnny nga sabali, sabali de nyogote, wale de belaba, oh Johnny nga sabali, anga sabali, sabali de nyogote. Sala kama. Ne ba iten sala kama. Ne ba sala kama. Ngum kan sala kama. Kesu. Awo. Onom so e bulo kai. Isen kan ku ge eso. Mu ebla delila. Ne ba de makene we o de be na ka ne bla gire bo yala. Allah. O be ko ka deli war fara nyoka ka fura kede. Fadu. Ne ba beni daga ne man fado ne ba fonyana ko ne fa botola Bamako ka be na kai dugu kono ya ka e promotion soro ka be na o signature ke ka tora accident na Awo. Jena tiga mano boy. Fatoko. Tifun. Il y a le mijou.
cɛ bɛ yɔrɔ jumɛn la sisan kari kunna bɔ ni mitira yɔrɔ cɛ i bɛna so i bɛna da so kɔnɔ quoi parce que n tɛna da sɔgɔ quoi n bɛna ni ci dɔ la kari kunna dɔrɔn i bɛna min sɔrɔ so kɔnɔ i bɛ don so kɔnɔ min sɔrɔ yan nɔ fana president bari bani mawo e ko e fa tɔgɔ Tifu awa ne fa tɔgɔ Tifu ne fa dɔ b'a dɔn ayi ne fa fatole ne fa kɔrɔkɛ y'a gɛn ka bɔ so kɔnɔ a y'a ka minɛ bɛ minɛ na telefɔni hali ne ka wolo sɛbɛ a ka foto ne ma deli k'a ye awɔ Tifu depuis o san na fo sisan an bɛ tiriki tɔrɔkɔ la a bɛ san joli ɲɔgɔn 18 nyina ya san 18 de ne ba yɛrɛ ni president no me ka taa ci dɔ la an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ la an bɛ kuma mais ne ba ne tɛ dɔn e yɛrɛ ba ne tɛna kojugu foyi kɛ la e ye muso ye ne ye muso ye ne tɛ se ka n ka kojugu foyi de ɲɛsin ma n'a ta o ye tiɲɛ o mais ne ba e bɛ na ne dɛmɛ k'an ba furakɛ a e ma ko e fa ye Tifu ye awɔ e ka na an ma kuma ɲɛfɔ ok n'o de don bɛ tugu i kɔ kɛ Tifu Sulja Musica Oh Johnny ga sabali Anga sabali de nyogote Oh Johnny ga sabali de nyogote Wale de be laban Oh Johnny ga sabali Anga sabali de nyogote Oh Johnny ga sabali de nyogote Wale de be labo Ijo follow ni tiento sur so clash do la ba ku abasena tala ni ba ni reta ni president ba to ni na ni to ajara isi ni jibo ana awanya iga ku na mena so so sa ta ajara na awanya na sisa Allô? Jawara somgo kuri baji de awone tunyiwele ke na tunyiwele Tifu tunye mi fo nyege Tifu tunye ka fe ngo mi fo tunyiwele atungani ne e ka benaida kata no fe esega na ka benoya min tungane kata ñon fori tungane cousine ça va tu vas tu kai tu botu ni kai je na no chambre ne ay ne pasa je mo di wa kala sa na no chambre ne ka ben na ne na fo no be na kara se tu lu dada sa na no chambre ne mo di wa kala ka kuli wa yo di mi fora mo fu di wa kala na no chambre baro baraka chage bashite awo problème tala ala te ko minima benaye ni photo ni fenjama mingere no surinya kuri bashite yere la goni ore tuni tungweri lukundo no bashi foi de soya amala tanu problème foi te ok kambe ula fologe Bajite, continuez à parler. Merci beaucoup. Tigi yala, dunu ya doctor sokana. Tigi nyada bana bagato da chogoka. Tigi yala, dunu ya kaburu donkana. Tigi nyada se tigi koro da chogoka.
Ola ni yimiri vena donga fogo jonte sekola. Ouais, ça va. Nendiri na nadu. Tiga lagi ini dua bulan kamu. Ini mau kau be fene be yala. Kita mau kau lalu mana be je juga minau. Ajara. Précède la gloire, les saintes écritures nous ont dit cela, mais les faux prophètes nous enseignent. Jadi segitiga nak punya kau. Aish, ni kan nak punya, dia ni ngaku apa ni mana nak punya. Dia maya. Itu segini presiden ni nak tanya. Ni sekarang itu je. Dia mungkin kalau mak faham apa ni. Inda punya kau baik. Ni presiden ini dia ni tara tan ni bagi ni tanya ni orang ni bikin nak bukan dia kau. Na buya na busebe bari bilawo joro plan do ne gonne kan atila to re sa cheti na buya fo joro ni preso mina gone itu aku mau je ndini yangu ni mbachuma sa grafa nenda ko bare gone oh Anga barang entreprise dah. Akan ni fayati sana, ini sana orang kena. Kubani bagoro ni barang, kenapa bi bagoro cina. Ayah demand lagi. Ibana barang demand tu kubak mana kadi se. Jamijo, nere nere dila akuman nga akororo. Munta entreprise kola. Ni bu, emne sanji deni. Emne shigena. Bega kuma ife. Provide papa wana kumana kasi. Kumana ni gotola go kali da fuji ga kula. Ne mi do ne ba ise ga na kumi me ba fane fane na kitaba. Tebi jobe abuga soro jume ga entreprise na. Ante ga soro ga entreprise. Awe mi ni kalo kono kilegele ne bola do. Entreprise na patene ga sa. Ko bela. Kilegele ba na mo mi ni kalo na. Ango na mo sa anta ya mo shiri. E bi ga mo soro tu wo shiteo. Ere wi ga waru soro tu. O ya ri lai wonne wo shi kono ka zo ga senga ga. Afi ga mo ta no la. Afin de s'aimer, afin de se pardonner. De balmas la main, hangala jeka savali. Han yere de koko sete John ye setigiye ala de ye. Wale ala de koka frale do sabali bagau kan. Wale ala de koka frale do sabali bagau kan. Johnny ga sabali, anga sabali, sabali de. Anula. Nse, anjene de. Nse, somo go bashi gonte. Bashi wete. Se. Na ba ta to ne ki ga mine ko. Ne ga di mai buko. Awo. Ne de, wari wonte no bolo ga di mare. Ne ba ta problem. E ba ko te. Awo ne ba ko. E bole me manya na ma fere. Ne ba awo. No ne buko. Me na so no kana. Awo. Awo. Eden. Neba. Ida nunum ne ikadu. Fanya na mangon te woni me. Neba inche ko in baraji. Fini sutral fen yan sutral. Ere de nyana mayo. Neba inche. Manya. Neba kan ni fara faraka. Dede. In fini maine. Ni be fara le no ni oglogi fara le ne nya tala. Neba feto. Neba iba fara le feto. Neba nche. Awo mbe mine toko. Awo minon toko. Awo mena. Ni jara ne kwe.
Ne ba ni chokoi. Tifu Sulja Musica. Oh, Johnny Gasabali. Anga sabali, sabali de nyongote. Oh, Johnny Gasabali, sabali de nyongote. Wale de be laban. Oh, Johnny Gasabali. Anga sabali, sabali de nyongote. Oh, Johnny Gasabali, sabali de nyongote. Wale de be laban. Ijo follow, every jama. Cha, ja tu jana mena koi. Chana no. Mama foni ya fara ne makoi. E ko ya foni nyana kon kana delli ke ko delli ma ke mo ka yi bare. Sulja Music. Dele kata be kati funde kuma kando, si funde champion tu kuni ojani kelera ne do, ollo jetu kati moga pome hina nyona ngabi hina do yara ode yene biga jena. Ne tu maloko jiye beta, ne tu maloko jiye beta, ne tu maloko jiye beta. Oh ja tu no